entre vos oreilles. Tonton Lamini, abara koni manke, tonton Lamini. Tonton Lamini, abara koni manke, tonton Lamini. Lamin, Clédo Lamini Jo. Avec la radio Saramala, tonton Bec ma Saradela, tonton Bec Tleke c'est fort. Alaka barikado émission, alaka barikado IRL, alaka ison ibemini, alaka ikbemini noya, tonton Lamini Foye. Lamini, aye konjumanke, tonton Lamini, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton Lamini, aye konjumanke, tonton MBK, aye konjumanke, tonton Cheki, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton Musa, aye konjumanke, tonton Alifa, aye konjumanke, tonton Atete, aye konjumanke, tanti Logo. Aye konjumanke, tonton. Aye konjumanke, tonton Siti. Aye konjumanke. Tabari Marakanunde. Angana kame sine biramukala, angana ujine sine biramukala. Angana kame sine birawakala, angana ujine sine birawakala.
kalenta pometono kanuye wakeduna doloni kanuye wa aliki amati kanuye wakeduna doloni kanuye wa aliki amati marimu kanuye kuteni marimu kanuye kuteni wageremu siyadaga marimu kalenta seretono karelemu siyadaga kusaremu siyadaga siyayatabari magakanuni siyadaga wagadu siyadaga kombi siyadaga siyayatabari magakanuni Gole gole asetu koni esiada kuyate sigile do atsega fenfo kuma mi tume ka nyafo sis or micro la iba fende ka fiyina de ou bien kuma mi fora or micro la wo koni ko ba wara modama nte wole non kela bobodite wole non kela bobodi ma insile dro ki ma fene Regardez, voyage kunguruni do ka sa aventure sambi wolo vla. Voyage kunguruni tle flat tle saba. Kelente. Kelente se. Golle. Ku ni sege. Sege kuyate. Itunkara. Ini sene. Ko ay ko ini dafla. Ina kamen fola. Ne b'a fɛ mɔgɔw i ka dɔɔni da mɔgɔw tulo kan ayi Gole taara Laginɛ namu Gole taara tile 3 kɛ Laginɛ dɔrɔn ka na Mali la dɔrɔn sɔgɔmada fɛ wulada fɛ ka avion ta ka taa Mauritanie tuguni a y'a fila bɛɛ kɛ avion de la fana a bɛɛ avion Gole bɔra avion na ka taa Laginɛ tabarikala ka avion ta dɔrɔn k'a teri dɔrɔn a nana dɔrɔn Asetu ye a ye to Laginɛ ka basi duman ba commande Asetu fɛ kosɛbɛ Asetu y'o basi dilan a jiginna aéroport la dɔrɔn a taara dɔrɔn a ye dulokiba de falen k'i ko dɔrɔn k'a sigi ka basi nin dun i y'a faamu a falen tetew a ka sɔrɔ k'a ka saki ta tuguni ka taa aéroport la ka avion ta ka taa Mauritanie alors que a tun bɛ se k'i to Conakry ka taa Mauritanie kosɛbɛ mais a y'a ko Asetu ma ko basi in ka di n ye dɛ i yɛrɛ b'a Asetu ka basi puissance dɔn commentaire t'o kan basi a su bɛɛ le Asetu la basi kɔnɔ Asetu la basi kɔnɔ ka barika la ko a n'u ba hali bi a timiya ye nin d'a kɔnɔ ne y'a dɔn k'e b'o fɔ kɔni Lamini ne fana n'o lafiri le dabuna tele nin dɔn lafiri dumanba n'a tasale t'a la ale nɔ nin tobila k'a di ma bi dɛ n'a tɔgɔ ko Mariam Diallo n ka foli bɛ Mariam Diallo ye ale le lafiri duman tobi k'a di ma bi non kɔnɔ faraw ne la boli ka na n si ka tulu wule k'a la en direct k'i tere ye Gole Kuyate ninnu de ko lafiri yɔrɔ min mana fin k'o de y'a dumama yɔrɔ ye kuma b'i bolo i taara Laginɛ o ye lafiri de d'i ma wa i bɛ Sénégalais ka cɛbijɛni jati mina a mana tobi cogo o cogo sɛnɛ min bɛ yen nɔ o b'o lawuli de k'o bila zamɛ kɛrɛfɛla la cɛbu kɛrɛfɛ n'i ye cɛbu ye n'i m'o ye dɔrɔn diya tɔ bɛ kɔfɛ lafiri fana ta bɛ kɛ ten kɛ donc ni kumana o kan sisan u b'a fɔ mun de ye lafiri fana fɔ maraka ye donc wolondugula bɛ min dɔn mais ndugula bɔ kalama sabu manigamuso de ye n bolo
ala ka hɛrɛw caya ya rabbi Allah Gole i ni sɛ an famana balontan ko tun ye an tunu ɲɔgɔn na nka wagatiw yɛlɛmana an ye ɲɔgɔn na sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛla an tun ɲɛna k'i bɛ yan sɔrɔ ja i bɛ nin janjo nin na i b'a avion ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka taa ko ka jatigiw fo ko ka segin k'i jatigiw fo foli b'i bolo Lamini n ka foli bɛ an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ye cɛ ni muso denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan sabu an dalen don a la nin bɛɛ lajɛlen fana lamɛnniko ye kelen de parce que foyi tɛ kanu bɔ n'o tɛ a kɔrɔ tɛ k'an bɛ se kuma la ni bɛɛ ye siga t'o la nka Lamini n'o bɔra yen nɔ i y'a fɔ cogo min na an bɛ hakɛto ɲini fana k'u fɛ wagati min n'an y'a kɛ k'a sɔrɔ an ma se ka sigiya u ka da la k'a fɔ hadamaden ko bɛ jɛngɛnen don a bɛ tilennen tɛ ma sɔrɔ foyi la fo ka ɲamakala n'i y'a mɛn dɔrɔn a bɛ komi mɔgɔ ka baarakɛminɛn de don mɔgɔ dun ka baarakɛminɛn a bɛ se ka mago ɲɛ yan cogo min na a bɛ se ka taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ la ten surtout ɲamakala kala sɛmɛnen dɔ de la an ma kɛ ɲamakala ye foyi kama n'an jatigi ninnu tɛ o tuma na ni i y'a fɔ cogo min na ni balonko tɛmɛnen kɔfɛ ne tun taara Conakry ka sabu kɛ an jatigi dɔw ka kɔɲɔ kɛra yen nɔ u y'an ta ka taa n'an ye Lamini an bɛ diɲɛ kura min na i yɛrɛ ka sigi min bɛ yan nɔ n'i y'a ye nisɔndiya b'a la dɔw wɛrɛ tɛ ka maaw hakili jigin u yɛrɛ la yɛrɛdɔn kɛnɛ de don yɛrɛdɔn dun kɛnɛ bɛ fɛn dɔ fɔ ni jatigi yɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka ɲamakala kan ka ye a kɛrɛfɛ bonya la ani karama kɔnɔna na o de la an tun dara an jatigiw kan ka taa lajinɛ an jatigiw fɛ lajinɛ fana o kɛra an ye tile 3 de kɛ yan 4nan an nana jatigi minnu de don u y'u jɔyɔrɔ fa sabu maanifin ni sani ka diɲɛ fɛn bɛɛ di mɔgɔ ma a k'i jati fɔlɔ ni maa y'i jati kaban a tigi ye fɛn bɛɛ d'i ma a tɔ bɛ ala de bolo donc an bɛ dugawu k'u yɛrɛ ye k'a fɔ ko an taara furu min na yarabi ala k'a kɛ hɛrɛ ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ gaɲidenw de don ni dun y'a fɔ ko gaɲidenw kaban cɛya t'a la musoya t'a la si ye ala ta de Jaji Jawara a yɛrɛ dalila ka weleli kɛ plateau in kan ka foli kɛ a tɔgɔ ye Jaji Jawara a ye foli kɛ a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Balabugu ma a n'a dɔgɔkɛ Jimɛ Jawara n'a dɔgɔw tɔw bɛɛ lajɛlen bari n'a fɔra mɔgɔ k'i farikolo yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɔ a laban i b'i yɛrɛ nani nka an bɛ olu fɔ nka olu dɔrɔn ka foli tɛ an bɛ Jiɲɛ Jawara bɛɛ lajɛlen fɔ u tɔgɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko min kɛra bɛɛ lajɛlen de ɲamakalaw fana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a ko kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ sini kɛnɛ ye ala k'a kɛ bɛn ye n'o bɔra yen nɔ n nana don min i y'a fɔ cogo min na an taara avion na an nana avion na an sera Bamako wagati min na an y'a sɔrɔ n jatigi wɛrɛw fana bɛ yen nɔ minnu ye Koyitalakaw fana ka cɛkɔrɔba ni ala y'a sigiyɔrɔ bɛ Muritani ma cɛkɔrɔba min don hala yelen bɛ hadamaden fana nisɔndiya n'o ye an karamɔgɔ an'an jatigikɛ an'an fa ye n'a tɔgɔ ye ko Mamadu Gidado Koyita a si bɛ san 100 na nka san 100 in kɔnɔna na ala ma foyi min a la min kan ka se ka bali ka hadamadenya dilan bari farikolo la a ka kɛnɛ hakili la a ka kɛnɛ dɔɔni fana sira la n'a ye dakuruɲa kelen kɛ i b'a sɔrɔ i bɛ tile bɛɛ san bɛɛ lajɛlen kɛ o hɔrɔma kɔnɔna na ka sababu kɛ a ti kuma foyi ka ala n'a kira ni balimaya kɔ donc diɲɛ dun sigi kan ye olu ye olu fana ka mɔgɔw y'a yirana k'a fɔ ko wajibi don ka taa ka t'u bila o fana kelen bɛ se ka taa u ka du de dɔn nka ni ne taara ka da u kan o ka d'u ye kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ avion tɛ duguban avion fana don an taara ten o cogoya la an caman de taara ɲɔgɔn fɛ fana bon n tun taara o la donc an bɛ Koyitala fana bɛɛ lajɛlen fɔ olu fana tɔgɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ donc ninnu kow de y'a to ni wagati sera ka sɔrɔ n ma yan sɔrɔ nka Lamini n b'i yɛrɛ fɔ kosɛbɛ k'an ka jelimanjeli Kuyate fɔ tuma bɛ n b'o de fɔ min ye jeli ye n'i sera kuma la cogo o cogo i ye dawula sɔrɔ cogo o cogo i ye ko dɔn cogo o cogo
nin jelimanjɛli saba in i kan k'i hakili to olu la hali n'a y'a sɔrɔ ala y'u kɛ bobo de i ka da la k'a fɔ u fa ni yɔrɔ dɔ de b'u bolo n'o ye debite jeli ni samate jeli ni kuyate jeli ye olu fana n'anw ye bonya di olu ma olu fana bɛ bonya di an balima finɛw ma k'a di gawulow ma k'a di jɔnbaw ma k'a di wolosow ma olu fana bɛ bonya ta k'a bila u kɔrɔ nka anw kɔni ka dalamina kala foyi tɛ se ka sɔrɔ anw bolo n'olu tɛ donc baro min n'an bɛ don a kɔnɔ Lamini a fɔlɔ n'a laban yarabi ala ka ɲa k'a di an bɛɛ lajɛlen ma an b'an karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba a ka dɔ b'a ka sallallahu alaihi wa sallam n'a b'a ka debite jeli fɔ i b'a k'a bɛ fɔ ko député jeli a bɛ ten n ko député jeliman fana bɛ yen ayi a bɛ kɛ i b'a fɔ ko député i bɛ k'a fɔ ko député parce que ni ko mankan ye sa sisan pour que e k'o fɔ n b'a dɔn a bɛ gɛlɛya sinon jamu mankan ye sa mankan tɛ dɛ mankan ye sa voilà i sera k'a fɔ sisan n t'a dɔn ni awɔ voilà olu de ye député jeliw ye quoi a faamuyalen Gole a diyara n ye i na ko 10 a ka d'an na a tɛ goya na an b'a fɔ an balimaw ye bataki ye 76 43 70 45 nɛgɛjuru ye 20 21 0011 an b'an balimaw tali daminɛ i n'u ka masala dɔɔni an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni don kibaru ye an tun bɛ halisa marakala tiɲɛni minnu bɛ kɛ marakala u sɔnnen bɛ ɲɔgɔn ye cogo min na u bannen bɛ n'u ka sɔrɔ u bannen bɛ ɲɔgɔn ye fana wagati janna i ye cɛ dɔ ka ayiwa dɔ fɔ an ye yan sɛgɛn tun b'a la sɛgɛn tun b'a kɔmɔgɔ la nka mɛ an balimaw da ko fantanya ma jugu dɛ mɛ ko ka kɛ fantan den ye k'o de ka jugu n'a bɛɛ ye ne ma o de faamu fantanya man jugu dɛ mɛ n'i kɛra fantan fana den ye a ko fana ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan ma kɔrɔ dɔn o la ne bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye o la nɛgɛjuru ye 20 21 fo ni 11 yɛrɛ tilenna oui ne ba kuma b'i bolo radio b'i kɛrɛfɛ i b'a faga salam alaikum wa alaikum salam bole an kira jam or basmaya dora sunta kora mogo dora sunta no or basmaya dora sunta tunkara aba tarun konsu dora sunte waka kunyin nam danan fi jarso nu ko akamma gari jarso nyen jarso nyananga ayo basin dare ko min ta isarni tu iya bo ya ara ya anda famu inshallah awa manga konne awa in kewelilla golle ko fantanya ma jugu mɛ kɛ fantan den ye ko de ka jugu awo Lamini o kuma in sani o ka kɛ dɔ ye telefɔni ci komi a y'a fɔ marakakan de la bon e ka marakakan ye sufɛla de a ma foyi faamuya n y'a faamu dɛ mɛ n tɛ se k'a jaabi fo sufɛ o de ye ne ta in kɛ n'o tɛ Kuyate ɲɛ nin faamu a y'a fɔ sisan tabarikala i y'a fɔ cogo min k'a yira a la k'a fɔ ko n bɛ marakakan mɛn a ye ko tɛ bolo kuma bɛ ne bolo tɛmɛ ni kuma ye a y'a dɔn an balimamuso dɔ de weleli kɛ k'a jamu ye Jariso ye ko ale b'a fɛ an ka dɔ fɔ Jariso kan komi an bɛ deli k'a fɔ cogo min na an sigi kun ye ka ɲɔgɔn bilasira de ni ma balimani yɔrɔw nana olu fana b'a la nka a ka d'a la k'a fɔ k'a ye Jariso min fɔ Jariso ye kusa de n'i ko Jariso i ko Mariko n'i ko Jariso i ko Samura n'i ko Jariso i ko Bamba on n'a ɲɔgɔnnaw olu de bɛ wele kusaw de don quoi donc kusa yɛrɛ ka ca parce que kusa danbe yɛrɛ ye 101 de n'a fɔra ka bɛɛ lajɛlen fɔ ta a bɛ se ka kɛ wagati la n'a ka numéro ta n'a ye numéro ta ni Ala sɔnna an bɛ se ka baro kɛ an yɛrɛ balima de don ne yɛrɛ ye kusa de ye ale fana ye kusa de ye ale jamu ye Jariso bon n'an tɛ bila fana komi n dalila k'a fɔ sɛni in kan ni Jariso den n'a y'a sɔrɔ hali ni Bama bɔra ji kɔnɔ ka taa ka so kɔnɔ k'a n'a cɛ dalen tɔ a ka d'a la k'a fɔ ko a tɛ se ka na tiɲɛ n'a nana balimaya de la donc o bɛ Bama kelen ka Bama natɔ to i ma ne yɛrɛ lamɔna yɔrɔ min na dingɛ dɔ tun bɛ yen nɔ Bama min b'a kɔnɔ a ka ca 100 bɛɛ ma donc mɔgɔw tulo bɛ n kan na a dɔɔnin kama ni Bama dunan nana n'a ye kɛlɛ tigɛ u bɛ Jariso muso dɔ wele hali n'a sɔrɔ a cɛman t'a yɔrɔ la u b'a fɔ ko na kuma a ka mɔgɔ ninnu fɛ a n'a nana wagati min na a bɛ sɔrɔ k'i jɔ dida la k'a fɔ a ma ko bɔn i filɛ nin ye i nana an sɔrɔ yan nɔ an ni bɛɛ ye kelen y'an ma fisa i la yan nɔ nka n'a y'a sɔrɔ i nana ni hɛrɛ ye i ka bisimila ni bɛ ko n'i nana ni bɔnɛ ye fana wa bɔnɛ tɛ an bolo yan nɔ wa an tɛ Ala deli bɔnɛ la a yɛrɛ bɛ dimi o dɔɔnin kama
a bɛ dimi n'a y'a sɔrɔ a mana hɛrɛ kama a bɛ dimi ka dimi mais i bɛ bɔ min kalama dugu bɛ jɛ i b'a sɔrɔ ale bɔr'u cɛla ka taga a tɛ si yen nɔ u t'a nani u tɛ fɛn wɛrɛ f'a ye mais u bɛ kuma f'a ye hɔrɔnkan na dɔrɔn a bɛ taa donc o kelen tun bɛ olu la donc fɛn min b'o la an tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen fɔ quoi ka dakuruɲa dama fɔ Lamine n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ye kuma min fɔ fantanya man jugu fantandenya bon dɔw yɛrɛ t'o ye o parce que fantanya man ni kɔrɔbalen sɔrɔ ko caman bɛ yen nɔ a bɛ ku i la o sabu o kɔrɔ ye k'i ye fantanya 2 de kɛ bari maa bɛna diɲɛ kɔnɔ don min na fɛn t'i bolo o i bɛ de nka n'i tilala ka na diɲɛ kɔnɔ ka hɛrɛ sɔrɔ o hɛrɛ in ka tila ka bɔ yen tuguni ka na fɛn wɛrɛ tugu o la yɔrɔ Lamine a bɛ kɛ gɛlɛya ye dɛ donc n'a fɔra ko i kɔrɔbalen i kɛra fantan ye i denmisɛnlama kɛra fantan ye i kɔrɔbalen fana kɛra fantan ye i ye siɲɛ 2 k'a la donc o la ni Ala yɛrɛ ni i ka hɔrɔnya tɛ bon bamananw b'a fɔ yɔrɔ de ma ko kolikojugu bɛ danbe tiɲɛ dɛ ni i kolila kojugu fana a bɛ se ka kɛ sababu ye hali n'i kɛra danbetigi ye ka i bali ko caman na dɛ k'i don ko caman k'a sɔrɔ i man ka fɛn min kɛ yɛrɛ tilenna oui kuma b'i bolo kuma b'i bolo an tulo an tulo b'i la oui i b'i kumakan kɔrɔta n bɛ fɛ ka ɲininka mun na o don na u kuma la ko Sogoba ni Ture ne y'a mɛn fana ko ne yɛrɛ Samake awɔ donc ko Samake Ture Sogoba ko a ye kelen donc n bɛ fɛ ka différence de dɔn quoi awɔ bon o kɔni Lamine a ye min fɔ sisan ko a ye ɲininkali kɛ ko Samake ni Ture ni Sogoba ko olu ye kelen ye wa k'ale yɛrɛ ye Samake ne hakili la kan minnu don u jɛlen don marakaw fɛ Ture ye sama ye bamananw fɛ sama ye sama ye sogo fana tɛ wula kɔnɔ an kɔni bɛ minnu don tan sisan min ka bon ni sama ye dɛ donc ne hakili la o kuma jaabi o yɔrɔ ye kan awɔ donc jagoya de don fo ka ko ye awɔ nɛgɛjuru ye 21 21 fo ni 11 yɛrɛ tilenna allo an bɛ taa fɛ k'an bɛ Kayikaw fo kosɛbɛ u tulo b'an kuma b'i bolo yɛrɛ tilenna allo oui kuma b'i bolo somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ tɛ denbaya don tɔɔrɔ tɛ ne ye Yusufu Dramé de ye n kɛ Baka Jamunu Goreya voilà n kɛnɛ mun na Dramé nu ɲa to i le sirin ka bugu nɔgɔ bɛ quoi voilà ne mun na Kenya to quoi iyo i b'i ka radio ni faga n balimakɛ ok i tulo b'a la Lamine oui bon voilà n'a mun na Dramé nu ka bugu nɔgɔ bɛ le sirin ka bugu nɔgɔ bɛ quoi o kuna Jamunu Goreya iyo y'a faamu gole n y'a ka kuma faamu a ye min fɔ marakakan na k'ale bɛ bɔ Jafunu Gori de ale ye Dramé de ale bɛ fɛ k'a dɔn de ko Dramé u lasili bɔra dugu min na quoi donc ale bɛ fɛ k'o de dɔn ni i y'o yɔrɔ fɔ an bɛ deli k'o jaabi yan nɔ ale bɛ yɔrɔ min na n'o ye Jafunu ye Dramé tɛ se ka kɛ dunan ye Jafunu i ye Jafunu ka de o nka Dramé dɔw bɛ yen nɔ fana minnu fana bɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la u fana tɛ dunan ye o yɔrɔ la o donc adamadenw Ala y'an da kan dugukolo in fɛ mais jamu jumɛn ni jumɛn ye kelen ye Dramé danfara jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ne hakili la o de ka gɛlɛn parce que n'i ko Dramé bɛɛ bɔra sisan Buguni Bugunika dɔ bɛ yen nɔ o ko ayi dɛ ko Dramé tɛ bɔ yen nɔ dɛ ko Dramé dɔ b'olu fɛ k'a bɔra ɲɔrɔ dɛ donc sisan i ye kuma 2 fɔ nka Dramé jumɛn ni jumɛn ye kelen ye i n'a fɔ n dalila k'a fɔ cogo min na kɛlɛmasaya mɔgɔ tɛ sigi yɔrɔ kelen koyi wa i tɛ furu kɛ yɔrɔ kelen fana i dun mana sigi yɔrɔ o yɔrɔ n'i ka du bɛ yen nɔ i ka lasili dɔ de ye ni dɔ ninnu tɛ dɔ in don a tɛ se ka kɛ i y'a ye i n'a fɔ ale y'a fɔ cogo min na olu bolo yen nɔ Dramé samaw ka ca yen nɔ kosɛbɛ bon n dalen don a la ale yɛrɛ kan ka sɔrɔ o dɔ de ye donc n'i ye o ye yɔrɔ dɔ la Dramé Geruga bɛ yen nɔ donc Dramé Ɲumunte bɛ yen nɔ donc a ka ca quoi bon an tɛna se k'an sigi antenne kan i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na k'a bɛɛ ɲɛfɔ an b'a bɛɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye ni min mago b'an na a ye min fɔ sisan an bɛ Dramé fɔ Amérique bɛɛ tɔgɔ la parce que o don na a ye message ci ye Lamine yɛrɛ ma wagati min na an bɛ Ture Majuko la donc an b'a na ka baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fɔ ka waleɲuman dɔn u bɛ fɔ depuis a fɔ Kebanɛ ayiwa parce que Gole n balimakɛ dɔ bɛ ka weleli kɛ ka bɔ yɔrɔ jan yɛrɛ tilenna maa ni ce kuma b'i bolo o tɔɔrɔ ma yan
aba kore mo awa sere ba ngel Lamine Ndiaye namugo France anto Lamine Ndiaye namugo France Lamine Ndiaye nambugo France Lamine Ndiaye ka ba France ya bon Ndiaye Porto maya torante encore mo tora sunta alhamdulillah Ndiaye taru ngonjo mo tora sunte alhamdulillah por pas ndam walla tigana angi misoge woni vraiment lumura ngaburu alhamdulillah Ndiaye wallahi angi misoge kundo sere angi misoge tringana me yugo no ngar tarake waru ngai me hari ndai golla nga ando ke misoge na ke kundo ni ara to ko telefone te ngara jire no ko nari ina kitna tringa mo ko Ndiaye woni vraiment wala nyana harja arna angi misoge woni alhamdulillah Ndiaye ali rokunangir tawo be kina ando ke miso gelana ke bangir tawo be kina haramanga kun padra evi Ndiaye o wala nya tuzu harja arna ndala no uri amin ya rabbi amin dikenya nangri nangunyu kwa do amba kirendanga alinginda Ndiaye sondo la minantile baraklina otomo do ko basti ay bashitana kelemere au mbe ko fere au tigana ndo ya tige au kwa nimura yi ate soro kwa mo mbe ko do we nimura wole ate do na be aka mi tunda mini na tara ka nimura do ko mo mbe ko fe witika wole ko no nimura nye o kanye no arajo re nimura o te soro so sira nyala sona mamina ke aga mi so be na be to ka mi so da mi na ga nimura do ko mo mbe ko fe am te ka wole approach ko mi kwa aywa ba be amina nyini suno aga radio yamba la me sun lebe ajara nye ambi fo jaga bolero inche wala ajara nye Ndiaye golle ambe duma na me am sura ka temeni donki bari hakilla ina ambal mo masala la doni ambe asetu ka ci wara la me Kamari minga tabatugu kamari minti jinkumida holi alabi jule manina jule wasaba jule jujunama nama jule nama jule honoba jule wasaba burula male musokonyo nyuma temeto jolene seneke waraju sunguruni uruni balilu disabolo nyuma temeto jeli kamere ni folike balilu okerane konoro filikoe jolene jeli araju numu kamale negeda balilu oluta konoro filikoe jeli sunguruni jeli abalilu okerane dabari bankoye jolene jeli alaju
jamana kɔnɔ tagaro jolene na jagokɛla ju asetu ka ɲɛ ŋanaleluma k'i kɛ wara nata ka ɲɛ waraleluma k'i kɛ wara nata jolene sɛnɛkɛ wara ju jigiso burama jigiso luntamba kebale nunema kila bila kiwara luma anga burama jigiso luntamba jigiso numu jigitasu luntamba kebale nunema kila bila kiwara luma anga numu jigiso luntamba Mamadi jalaba jalaba ɲɔgɔn tɛ musɔrɔ ne y'o kɛla di wara aye la ɲɔgɔn tɛ sɛnɛkɛla la ɲɔgɔn tɛ asetu ka ɲɛ ŋanaleluma k'i kɛ wara nata jolen ne fa sɛnɛkɛ waju hali ne ma n dɔn so ne bɛ n dɔn kongo mɔgɔ tɛ na dege kadi mogo dola jago mandila jago kadi mogo dola sele mandila de nyenga naluma ne kanye wara de kike wara nata jole nefa sene ke watu sene lalu mansi kadi sene lalu ma sene lalu angera di sene lalu Senelalu, Mansikadi Senelalu ma Senelalu, Angeradi Senelalu ma Agule akere b'a fɔ ko an bɛna mɛn jamuko in kan dɔɔni ayiwa ko ɲininkali de bɛ ka kɛ jawaralakaw k'an bɛ jawara fo fɔlɔ k'a fɔ ka sabali ni ne bɛ kuma kana kuma kɛ gole yɛrɛ b'o dɔn Lamini gole ni ne kumana jawaralakaw man ka kuma nba sanogolakaw man ka kuma dugurilakaw man ka kuma gole sagolakaw man ka kuma Lamini ɲaame adu mɔgɔ kan ka i tɔtɔ awɔ bon n y'a tɔ to n kɔnɔ ne ye jawaramuso den de ye wa n y'a tɔ to n kɔnɔ tabarikala non i ye n deli de ni tun b'a ni deli kan fɔ n tun b'a tɔ fɔ jawara de ko naamu k'an bɛ kucalakaw fo fɔlɔ kucala Sidiki Watara a k'a b'i fo kosɛbɛ Gole k'i ka kuma Wataralakaw kan o ye kelen ye ayiwa Jawara parce que Jawara bɛ to ka n dakɔrɔbɔ de n k'a ma n k'a ka sabali sisan a ye n deli tuguni a ko Lamini a k'Ala kama i ye fɛn fɛn fɔ sisan n sɔnna a ko sisan ko n ka ɲininka ko Jawaralakaw n'u Tunkaralakaw k'aw cɛla ye jumɛn de ye kuma filɛ Jibi Jawara ka kuma don n denkɛ Jibi Jawara kelen n denkɛ n'i y'a fɔ Jibi Jawara n'i m'a fɔ ko Lamini denkɛ a yeli bɛ gɛlɛya i bolo dɔɔnin tabarikala Lamini
ya n'an k'ale ka jaabi kɛ an balimakɛ min ye weleli kɛ komi n y'a f'i ye a kumana marakakan de la a ye foli ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma a ko baara in bɛ ka min di olu ma jamana ko kan a ko fanga ka bɔ a ko olu minnu bɛ baara la waati dɔw la n'u y'a dɔn ko baara ka ca k'u bɛ telefɔni u b'a branché de k'a ressuré k'a bila lala n'u sera ka tila baara la tuma min na u bɛ sɔrɔ k'a lamɛn ko ala ni a ye min ɲa olu ye bi k'olu tɛ se ka foyi fɔ ni foli yɛrɛ tɛ k'a ɲɛsin e lamini ni anw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ne ni Kuyatɛ an fana b'o fɔ o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min y'a yira k'a fɔ ko mun de bɛ Jawaralakaw ni Tunkaralakaw cɛ maa caman de bɛ yen nɔ maa minnu ni Jawaralakaw dɔnnen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ anw ni u cɛ i b'a sɔrɔ o tɛ ni mɔgɔ dɔw fana cɛ o barika ka bɔ i n'a fɔ a dɔw bɛ wɛrɛ fana bɛ se ka kɛ u ni mɔgɔ cɛ nka anw ta in an ma jɔ o la olu yɛrɛ ma jɔ o la a tɛ tɛmɛ ka Jawara yɛrɛ min n'o ye u ka cɛkɔrɔba ye n'an yɛrɛ tɛ bi la si hakɛ dɔ bɛ yen ni m'o sɔrɔ Jawara denmisɛnnin tun t'a wele a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ la i b'a wele ko Jinajan walima i b'a fɔ mɔgɔ de tun don wa mɔgɔ de don i b'a fɔ awɔ Damangile Jawara i b'a wele ko Jinajan walima i b'a wele k'an ka maakɔrɔ walima i b'a wele ɲɛmɔgɔ nka i t'i da fa la ni Jawara denmisɛnnin yɛrɛ tun t'a kɛ n'an tɛ bi la o min nana a tun jiginna mɔgɔ min kan n'o ye Banbagede ye a kaburu yɛrɛ bɛ yen de a kaburu yɛrɛ senparanya 60 de n'i y'a jateminɛ mètre 10 ani kɔ de dɔn nka yan'a ka se Banbagede yɛrɛ ani Tunkaraw jɛra ani Yari jɛra Nagana Yari o tun bɛ hataw Tunkara de don a fana ka bɔ a ka ja o de kosɔn o k'a ma ko Ngari bɛɛ b'a dɔn o ye Ntura de bon ni an tɛ bila n'o fɔra o bɛ fanga de kofɔ a bɛ girinya de kofɔ a bɛ farinya de kofɔ ani o jɛra a n'o jɛlen a tilala ka na Banbagede tuguni Banba Tunkara a jiginn'o de ka Banbagede yen nɔ n'o bɔra yen Lamini ni Jawara bɛ sigi masaya golo kan don min na u b'i ɲininka i jamu la i t'a fɔ ko Jawara ayi n'u y'i ɲininka i jamu la i b'a fɔ ko Tunkara n'u tilala ka fɔ i jamu filanan i b'a fɔ ko Maganafa n'u ko i jamu sabanan i b'a fɔ ko Dambidare Dambidare ye danbe min ka bon nin siɲɛ 3 in na i bɛ wele Tunkara de la o kɔrɔ ye k'a fɔ fɛn ba bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ jamu 6 de bɛ Jawaraw la majamuni na min tɛ da la Jawara ye a jamu 6 in na an ka Tunkara bɛ wele don kelen don kɛrɛnkɛrɛnnen min fana ni sigira masakɛya la o bɛ wele i la donc o kɔrɔ ye k'a fɔ ko fɛn ba bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mais ko min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a daminɛ na fo ka n'a bila bi la ni ne ko ne b'o fɔ hali nin kalo in t'an tila la parce que maa ye depuis dabɔra Sina ka kuma dege ne yɛrɛ ye kuma dege ni jeliyakan min ye o yɛrɛ ye Jawaraw ka tariku de ani mabalimani o y'a sɔrɔ goni yɛrɛ n tɛ se k'a ta yɛrɛ ni n fa bɛ taa cɛkɔrɔba de dɔn n b'a fufu a nɔfɛ de hali n'u ko i kana taa n'a ye ne kɔni bɛ taa n'a ye o la n bɛ taa cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen nɔ o y'a sɔrɔ mɔgɔw wari man ca a tɛ don posi kɔnɔ tɛ yɔrɔ bɛɛ la o b'a kɛ fugula de kuru kɔnɔ ta dɔw b'u tɛgɛ kɔ kɔnɔ ka fila o b'a fɔ ko e bɛ se jeliya la n b'a fɔ ko ne bɛ se bon u b'a fɔ ko k'a fɔ maa dɔw bɛ yen nɔ ne b'a fɔ o ma wali ma nahabu wali sarakɛ jaji wali do gɔhɛ n bɛ nin fɔ parce que n y'a kalan ni nin de ye quoi i y'a ye donc minnu bɛ n dɔn depuis o wagati la u bɛ yɛlɛ quoi o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ bon n ye fɛn min kalan o ye Jawaraw ka tariku de donc a bɛɛ tɛna se ka ɲɛfɔ mais u ka da la k'a fɔ ko Jawara kɔni ni Tunkara ɲamakala 5 min bɛ yen nɔ ni Jawaraya tɛ taa kɔ o de kosɔn u b'an yɛrɛ wele ko Banbagede n'i ko Tunkara o yɔrɔ la a bɛ komi kodi bɛ fɛn bɛɛ la an fɛ quoi donc u b'a fɔ ko Banbagede donc ne yɛrɛ ye Banbagede de o la Lamini Jawaraw ni siya caman de bɛ o cogoya la i y'a faamuya b'a la
bon donc n b'a fɔ a ye k'a fɔ ko Jawara ni Tunkara an bɛ kelen ye an ka taabolow an'an sigiyɔrɔ an'an ka kokɛtaw o caman bɛ yen nɔ u bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn na quoi. Ni Ala sɔnna ma a y'o faamu han. Halisa an balimaw ka ɲininkaliw de don nɛgɛjuru ye 21 fo ni 11 retilenna. Allo oui n balimakɛ kuma b'i bolo. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ si tɛ. Ne tɔgɔ Sumayila Kɔnta. Sumayila Kɔnta. Kɔnta wa Kɔnta? Bon Kɔntaw don mais Kɔntaw don quoi. Donc ne bɛ fɛ ka dɔn Kɔnta ni jamu min bɔra ɲɔgɔn na ale ni maraka ni bozo cɛ mɔgɔw b'a fɔ k'u bɔra ɲɔgɔn na quoi. Awɔ. Donc ne fɛ ko alliance dɔ dɔɔnin quoi. Awɔ. Ne yɛrɛ bozo ye mais comme papier la dɔw b'a sɛbɛn Kɔnta dɔw b'a sɛbɛn Kɔntaw bon. An kɔni ka papier la sɛbɛn Kɔntaw de quoi. Awɔ. Mais ne ka fɛngɛ quoi ne b'a sɛbɛn Kɔnta. Cɛkɔrɔba fana ta tun y'o de wa? Cɛkɔrɔba Kɔntɔ don. Bon bozo yɛrɛ kan b'a fɔ Kɔntɔ de. Kɔnta. Kɔntɔ. Mais Segu yan fɛnw olu b'a fɔ Kɔnta. N'i taara école la u b'a sɛbɛn Kɔntaw. Bon i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye kelen quoi du yɛrɛ kɔnɔ jamu bɔ ɲɔgɔn na a bɛɛ du mɔgɔ kelen quoi. Sɛbɛn cogo dɔrɔn sinon Kɔntɔ don. Ayiwa n'Ala sɔnna. Gole i y'a ka hakilina faamu? Awɔ Lamini n y'a faamu. An yɛrɛ ka kalan cogoya la u b'o de fɔ. U b'a fɔ ko manga jamu ko 900 990 ani 9 ko ni jamu min tununa ko n'i m'a ye ko n'i ye ninnu caman cɛ lajɛ dɔrɔn i bɛ jamu in sɔrɔ a kɔnɔ donc o ye wage de. Awɔ. O ye wage de. O ye wage de. Kɔntaw bɛɛ ye wage de. Bɛɛ lajɛlen. Voilà ko ni min tununa ko n'i y'a ɲini n'i m'a sɔrɔ dɔrɔn k'i ka don olu kɔnɔ quoi n'i donna ale kɔnɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ. I b'a ye. Awɔ i b'a ye. N'a bɛ fɛ k'a tɔ dafa. A ka Gole wele han. Awɔ. Gole ka numéro ye jumɛn de ye? Awɔ. 76 31 54 52. 76 31 54 52. Ni min mɔgɔ min bɛ fɛ k'a ka tariku tɔ dɔn i b'a wele. Gole ni Kuyate u t'u sigi u ni gitari. Awɔ e ma ye Sila ni Lamini y'a essayer ka Jawaraw attaquer cogo bɛɛ la. Non mu attaquer dɛ. I b'a dɔn Ala de y'o kɛ Lamini ye mɔgɔba de. Ala de y'o kɛ ye Gole. Lamini ye mɔgɔba de. Nka kuma bɛ kuma makun fana bɛ kuma. Makun yɔrɔ tɛ yan. Gole Ala de y'o kɛ ye. O kɔni siga t'o la. Ni Jawaralakaw ye k'u sonsori. Mais juru 63 o de bɛ Jawara juru dɔrɔn na. Juru 63 sini si tɛ kelen a bɛɛ lajɛlen bɛ Jawara kelen dɔ de tɔgɔ fɔ. Juru 63. 63. Lamini e ta ye. Anw ta ka ca n'o ye. Gole. Anw ta ka ca n'o bɛɛ ye. Sila Jame. Yɛrɛ fɔ kaba. Yɛrɛ fɔ kaba. Juru ye muga. Gole i jɔ dɛ. N kana tɛmɛ o yɔrɔ kan. Kuyate. Naamu. An kana pan o yɔrɔ kunna. Juru 63. O ye juru sugu jumɛnw de ye? Kɔra wa? Lamini kɔra juruden o bɛ wele ko jurudenw de o juru min bɛ fɔ ni mɔgɔ b'a kɔrɔ o tɛ dɛ. I tɔgɔla juru foli i tɔgɔla foli sɛn. Folisen 63. Folisen 63. O de bɛ Jawaralakaw. O de bɛ Jawaralakaw bolo mais 4 de bɛ yen nɔ o ye Jawaraw bɛɛ ka furuba de. O ye jumɛn ni jumɛn ni jumɛn de? O ye Dimba. Tahage. Bado. Monjole. Ni 4 in de. Mais Monjole ye marakakan de parce que a fulakanya bɔlen don. Lamini Monjole yɛrɛ ka giri ka tɛmɛ. Lamini n'i ko Monjole. Monjole ye marakakan na. O ye kɔɔri bɛ parata ni kala min ye jɛnɛkala. Fo bobaranin b'a la. O ye a jɛnɛkala in fɛngɛ de o bɔgɔnin wala fo bɔgɔnin b'a dugumala la. Lamini Monjole pour que a ka fɔ mɔgɔ ɲana n'i taara kɛlɛ kɛ kungo kɔnɔ ko caman bɛ kɛ bi mɔgɔ hakili la k'a fɔ ko kuraw de don ko kɔrɔw de don. Ko caman bɛ kɛ bi mɔgɔw bolo ko kura don. Ko kura don ka sɔrɔ kɔrɔlen don. Walasa Monjole ka fɔ mɔgɔ ɲana n'an tɛ bi la ni Jawarakɛ taara kɛlɛ daga la ni nɛgɛ y'a minɛ kɛlɛ daga la ka sen kari u bɛ na Jawaramusow wele u bɛ ɲamakalaw wele ka na
u n'u ka ngoni baara bɛ sigi u bɛ na ni kuna ye u bɛ na ni kɔrimugu ye u bɛ na ni gɛnɛkala ye u bɛ na ni sirife ye kisɛ min b'i farikolo la u bɛ tulu kalaya n'u ye tulu kalaya u bɛ sirife in don tasuma kɔnɔna na hakɛto dɛ n kɔnɔ awɔ anw ye sisan mɔgɔw awɔ sirife ye mun ye murunin dɔ de don murunin dɔ de don ale de tun bɛ mɔgɔ kun di fɔlɔ la yanni lamu ka na n'i taara misiriba yɔrɔ la i b'a y'u i b'a y'u bolo o de ye sirife ye o de ye sirife ye i y'a faamuya b'a la n'u ye sirife in kɛ tasuma la n'a bilenna u bɛ sɔrɔ k'o sirife de kɛ a da ka misɛn k'a don kisɛ da in na jeli la kisɛ da in na o bɛɛ la fɔli dɔ de bɛ ka fɔ mɔnjɔle de bɛ ka fɔ dɛ i jɔ dɛ a nun bilennen wa a nun bilennen i jɔ n kɔnɔ fɔlɔ aw tun bɛ kirina k'a tigi la wa mun kirina kirina in de filɛ nin ye ngoni ye o gɔlɛn kɔnɔ Lamini Kuyate namu nin bɛ ka kɛ silakɛ de la wa jawarakɛ a kan ka koli de la Lamini i ma kuma wa nin tɛ se ka kɛ silaw la ayi nin man ka kanw na yɛrɛ a tɛ se i jɔbari gole muru de da bilennen don muru da bilennen de don ka tulu yelen awɔ k'o kɛ jeli da la bon i m'a ye fɛn an ka mɔgɔkɔrɔbaw n'u ko k'u tun tɛ ko dɔn nin tɛ a ka désinfecter comment on appelle ça i bɛ alcool kɛ jeli da la fɔlɔ ka microbe fɛngɛ tout ça parce que ni tulu nin kalayara microbe o microbe mana sɔrɔ o yɔrɔ in kɔni na i b'i yɛrɛ ɲini Lamini bɛ na n'u y'o kalaya d'accord donc gole kirinan tɛ k'a tigi la non kirina ye ngoni ninnu de ngoni mɔnjɔle min da sera a ma sisan dɛ n'a fɔra mɔnjɔle ka fiyɛ Lamini a bɛ fiyɛ de parce que comme i ko i ni jawaraw ye kelen ye n'aw bɛ fɔ ne ye gole mɔnjɔle o tuma na mɔnjɔle bɛ fiyɛ k'a da sababu min kan u bɛ muru in de kalaya k'a jigin f'a bɛ se kisɛ ma a b'a sauter k'a labɔ n'a sera ka labɔ wagati min na u bɛ tulu kalama in u bɛ kɔrimugu k'o meleke jɛnɛkala ye u b'o kɔrimugu in meleke o la k'a don tulu kalama na ka sɔrɔ k'a kɛ kisɛ nɔ in na gole jeli in na o de b'a microbe faga muru tasuma bilenman in donna yɔrɔ min mɔnjɔle bɛ ka fɔ i sigilen mɔnjɔle bɛ ka fɔ u bɛ k'i ɲɛ lajɛ ni ɲɛji fila ma bɔ k'i tulo ka don i tulo kɔnɔ ni m'i dawolo kin fɔ ka joli bɔ n'i ma kuma fɔ ko min bɛ kɛ sababu ye ka maaw jɔ i ka maaya la n'i tɛ yen ma kuru o tuma na u b'a fɔ ko mɔnjɔle kan ka fɔ karisa de ani mɔnjɔle ka kan Lamini gole kunu kana mɔnjɔle fa n'o bɛ ka fɔ wagati min na i b'a sɔrɔ dɔw ɲin de bɛ kɛnɛ ma Karun ka dɔgɔnin bɛ yen nɔ Siliman Dabo nin bɛɛ lajɛlen kɛra la k'a sigilen to gole mɔnjɔle to yen Lamini e de ko k'i b'a fɛ dɛ i b'a fɛ mɔnjɔle to yen n'an tɛ bi la Dimba o ye fɔli 4 o ye furuba de n bɛna le mɔnjɔle ye furuba de furuba de don i bɛna 4 min fɔ nin bɛɛ ye furuba de awɔ ninnu bɛɛ ye furuba de donc mɔnjɔle bɛ fɔ cɛfarinw de ye cɛfarin n ye min f'i ye dɔrɔn hali ne bɛ se o ɲɔgɔnna la a bɛ f'i ye sisan mɔnjɔle ni janjo de ye kelen ye wa ou bien o tɛ fɛn sugu kelen ye u yɛrɛ ni janjo u bɛɛ ka laɲini ye kelen ye parce que laɲini bɛ cɛya de ɲini Lamini janjo kuma in yɛrɛ n'an y'a fɔ janjo ka gɛlɛn janjo yɛrɛ dɔnbaga man ca jan ka fɔbaga jan ka a bɛ fɔ maa min ye ni janjo bɛ fɔ dɔrɔn janjo yɛrɛ bɛ kuma de a b'a fɔ ko so ka di cɛ dɔ la ko wula man di la wula ka di cɛ dɔ la so man di la o kɔrɔ ye mun de ye maa dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ so kɔnɔ ni cɛw kumana a bɛ kuma a bɛ di a la fana nka n'a taara kungo kɔnɔ kungo tɛ di a la dɛ marifakan mana bɔ nka a bɛ don sunsanw ka wo kɔnɔ ka t'i da Lamini ni janjo tun fɔra n'an tɛ bi la maa caman b'i disi gosi ko janjo olu tɛ janjo tun bɛ fɔ mɔgɔ minnu ɲana fɔlɔ la n'olu yɛrɛ de bɛ janjo kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen o ye ɲamakala kamalen de daw la ɲamakala kamalen ale de tun bɛ janjo kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan bari n'i ye ɲamakala kamalen ye don min ni kɛlɛ laban minnu famana ka kɛ o y'a sɔrɔ kɛlɛso 12 min bɛ Laji Seku Umaru Tali bolo kɛlɛso 600 tun bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen ye ɲamakala kamalen de
mais u b'u bila de kɛrɛfɛ u t'u bila ka taa kɛlɛ bɛɛ la dɔw nana ka na Sekumaru ɲininka k'i ka kɛlɛ ninnu bɛɛ e bɛ sɔn ka taa dugu la ko nka kɛlɛso 600 min bɛ yen munna e tɛ sɔn u ka taa k'u ka fadenya ka bɔ a k'u ka fadenya ka bɔ ni y'u bila ka taa kɛlɛ la n'u ma se k'a kɔ ɲɛnabɔ ko kelen tɛ segin a bɛɛ bɛ sa a ko kelen tɛ segin u ka fadenya ka bɔ parce que olu yɛrɛ bɛ min fɔ u b'a dɔn u b'a fɔ mɔgɔ min ye u b'a dɔn min bɛna fɔ olu yɛrɛ fana u b'o kalama a dɔn kama ni min yɛlɛl'i ka so kan ni jelimuso kuleli la i yɛrɛ b'i kanto karisa n bɛ taa ni ma se ka nin ko kɛ ala m'a to la u ka jeli sanba fɔ nɔfɛ jeli sanba ye mun de jeli sanba ye dununda kelen de ye a bɛ yan a man ca jeli yɛrɛ min b'a dɔn sisan a man ca kɔrɔbalenw de b'a dɔn o bɛ kɛ i salen de kɔfɛ i ti dɔn k'a kɔnɔ jeli sanba bɛ fɔ numuw ni garangew de ye o i ti dɔn kɛ a kɔnɔ jali tɛ dɔn k'a kɔnɔ jali tɛ dɔn k'a kɔnɔ dununda kelen de don golle wa bɛ saya de fɔ wa a man kan ni anw ye o a kan ka ni minnu ye an ma fisa n'olu ye mais bɛɛ n'i ta de wa Lamini bɛɛ n'i ta de don e jamu tɛ sila ye wa ni sini n'u k'i ma jaguraga i b'a lamina wa i b'a sɔrɔ i m'a fisa jaguraga ye nka bɛɛ n'i taabolo dɔ don dɛ a bɛ komi sini n'a fɔra ko foli bɛ kɛ numuw mana wuli k'u ka numuya foli k'a la yala ne bɛ don o la wa ne t'o dɔn a dɔn janjɔn ti fɔ mɔgɔ ye i bɛ taa ko de kɛ n'i y'a kɛ ni a ɲan'i bolo janjɔn bɛ f'i ye n'a yɛrɛ ma ɲɛ i bolo hali i salen janjɔn bɛ se ka f'i ye nka maa min ma ko kɛ ko ma deli ka k'a ɲana i bɛ janjɔn fɔ cogo di o tigi ye Golle an bɛ taa an bɛ segin ka na awɔ a kan sɔnni nba Asetu cɛ de bɛ an bolo kɔrɔ yan Golle Tunkara Golle maakɔrɔw tɛmɛna Golle cɛw tɛmɛna u ma fisa ni bi cɛw ye dɛ nka cɛya la cɛw tɛmɛna Golle ne ye fɛn dɔ la kɔlɔsi maliyɛn ka to ka a yɛrɛ disi gosi ni a mɔkɛ n'a tulomasama n'a bɔnnaw ye ka d'u ye mais i b'a mɛn de Tarawele u b'u disi gosi mais bi a si tɛ ka Taraweleya kɛ wale kɛ Jara an ye bɔra Da Mɔnzɔn a tɛ fɔ ten maa si tɛ ka se ka Da Mɔnzɔn ka wale kɛ Turamagan a si tɛ ka se k'a kɛ mais bɛɛ b'i disi gosi n'a ye Golle mun de y'o se bi mɔgɔ ma mun na kunu mɔgɔw ni dusukolo min bangera o dusukolo tɛ bi mɔgɔ la bi mɛ ni bi de ye i y'a faamu janjon a fɔra minnu ye i ye dɔnkili min fɔ tɔgɔ fɔ sisan marakakan na o fɔra minnu ye mɔnjole o mɔgɔw yera kunu mɔgɔw dun tun man fisa ni bi mɔgɔw ye nka a bɛna ɲini ka kɛ kuma in bɛna ɲini ka kɛ kuma kɔrɔ ye nka tiɲɛba t'a kɔnɔ k'a fɔ ko kunu mɔgɔw man fisa ni bi mɔgɔw ye kunu mɔgɔw bɛna ɲini ka fisa ni bi mɔgɔw ye mais n'i ye ne jaabi ka ɲa n bɛ n ka kumaw bɔ yen mais n'i m'a jaabi ka ɲa kunu mɔgɔ ka fisa ni bi mɔgɔw ye munna kunu mɔgɔw dusu tun b'u la munna kunu mɔgɔw n ka kɛ nin ye u n ka sa o décision tun b'u bolo foyi t'u bɔ u kan munna kunu mɔgɔw ni fɔlisen min ka kan ka fɔ u ye n'a fɔra u ye u bɛ wuli u bɛ t'o ko sen k'o se a dan na u mɔgɔ 4 ni mɔgɔ 5,000 u bɛ tila ka segin ka na munna a tɛ yen bi mun de ye bi mɔgɔ kɛ tan n'i y'o jaabi an bɛ tɛmɛ ni janjon ka ɲɛfɔli ye ani i tun bɛ ka dɔnkili 4 min n'a ka kan ka fɔ Jawara la
an bɛ tɛmɛ n'o ye. Lamini n ye min f'i ɲɛna i ye kuma min fɔ i tilala kuma la o bi mɔgɔ de bɔra kunun na n'a fɔra ko danbe mɔgɔ bɛ waso n'a ye mɔgɔ tɛ danbe dilan o i bɛ bɔ danbe de kɔnɔ i bɔra fɛn min kɔnɔ o ka fisa i ye koyi nka min b'a to danbe in bɛ to a nɔ la olu ye baara min kɛ e fana bɛ sɔn o de ma o n ye folisen 4 min fɔ n ko kelen bɛ yen nɔ o tɔgɔ de ye Dinba i b'a dɔn Dinba musow de b'a dɔn awɔ nka a b'a dɔn cogo di k'a jigi dan a balimakɛw de kan awɔ ni Lamini bɛ yan nin ko in ti kɛ a Lamini jija i kana na dɛ n'i nana ni ko in tila ka kɛ ka Lamini to yan nɔ o tuma na i y'ale kuma sulu dɛ dɔ bɛ yen nɔ a tɔgɔ ye ko Majuma Hɛnda n dalila k'a f'i ye ale de dalila ka cɛ 4 san 7 kɛlɛ min bɛ sen na i y'a fɔ yan kɛlɛ ma ban nka cɛ 4 ale don min na i y'a faamuya b'a la folikɛlaw fara ɲɔgɔn kan a ko kabini fitinilama n b'a sen ka n ye don min kɛ o yɛrɛ maloya bɛ n na nka nin don in wajibiyara ne ma n mako b'a la n balimakɛ cɛ 4 bɛ yen nɔ n b'a dɔn n'olu sera kɛnɛ in ka kɛlɛ bi ban a k'a fɔlɔ o ye Maridamu ye Jawara don n'a bɛ fa la an bɛ ba la kabini n kura la don min na a ma kumalankolon fɔ a ma kolankolon kɛ wa a dusu ta kɛɲɛ a ko n'a nana a ko in bɛ ban a ko filanan o ye Mancamagan kolomamisɛnnin ye a kolo ka misɛn mais a dusu ka bɔ a ko n'a nana kɛnɛ in kan kabini n kura la a ma kolankolon kɛ a ma kumalankolon fɔ a ni y'a ta ye a ni t'a sɔsɔ a ko Mancamagan bolo kelen a ko kabini n kura la don min na a ma deli ka kumalankolon fɔ a ma kolankolon kɛ a dusu t'a kɛɲɛ a ko Siliman Dabo n'o ye Ba Siliman ye a ko n'a sera kɛnɛ in kan kabini n kura la a ma kumalankolon fɔ a ma kolankolon kɛ wa a ni y'a ta ye nin cɛ 4 a ko ciden ka taa fɔ ninnu ɲɛna n'olu ko ne ka Dinba don sisan b'a dɔn nka n'olu m'a fɔ n t'a kɛ dɛ Lamini n'i taara dugu la ko i tɔgɔma taara maa minnu b'i tɔgɔma dɔn n'u t'i dɔn a taa cogo mana kɛ kelen segin cogo tɛna kɛ kelen ye nin cɛ 4 nana bɛɛ y'i kala ye ko i y'a minnu sugandi ka bɔ Jawaraw cɛ la u ko tuma na an bɛɛ lajɛlen bɛ taga an bɛ nin cɛ hakɛ min na an bɛ nin cɛ hakɛ min na an b'olu ɲɛnaman d'i ma yanni an yɛrɛ ka sa fɔlɔ parce que maa ti don kɛlɛ la tɛ k'i tɛ sa o a fɔra ko ni maa bɛ siɲɛ ta n'i y'i ka duloki bɔ k'a da kɛrɛfɛ i hakili b'a la n'i kisira i b'a dɔn dɛ n'o tɛ o tɛ kɛlɛ la a dɔn ninnu m'u ka saya jɔrɔ mais u bɛ min di ale ma u y'o fɔ k'a yira u bɛ se fɛn dɔ la o tuma la a ko Dinba dɔn wajibiyara ne ma Dinba dɔn wajibiyara ne ma Lamini e k'an ka dɔn cogoya ye wa est ce que dɔn fu b'an fɛ ni dɔn bɛ kɛ tan de pas daminɛ na yala dɔn fu bɛ yan ne yɛrɛ ye kuma daminɛ i bɛ dɔn sen fɛn fɛn fɔ i y'a faamuya b'a la dɔn sen bɛɛ a bɛɛ n'a kɔrɔ a n'a kɛtuma a n'a kɛbaga nin de banna an fɛ mais Lamini ni fɛn fɛn ye kuma fɔ a bɛɛ y'a bɔ a sira fɛ nka fitinin ye min ye n'o ye Siliman Dabo ale de dimina a ko i ye jatili kɛ ka ne kɛ mɔgɔ 4nan ye a ko ne tɛ cɛ minɛ k'a d'i ma ko mais n bɛ ko kelen f'i ɲɛna ni jugu ni donna kɛlɛ la n b'a bɛɛ gɛn ka don dugu kɔnɔ ka tila k'a bɛɛ gɛn ka bɔ tuguni ne b'o layidu d'i ma nin ko t'a la jugu ko t'a la n b'a bɛɛ de gɛn ka don dugu kɔnɔ ka tila k'u gɛn ka bɔ kɛnɛ ma tuguni a ko ne b'o de kɛ wa a y'o de kɛ dɛ jama n'a rahamani ok jama n'a rahamani katabatunko dɔ naare tunko Mancaba Jagana hen Cɔma Silemani jinɛ ye ko Sinke Silemani k'a bɛ komi jiri kurun de n'a bɛ dibi la n'a tɛ nin na dɔrɔn a bɛ taa jugu do kɔnɔ fara a tun bɛ majamu n'o de san 26 a y'o de balo a ka ɲɛnamaya kɔnɔ denmisɛnninya la san 26 a ye nin ko beleba a ye ko min kɛ n'an k'an b'o fana fɔ an bɛ bi tile k'a la a kelen Lamini mɔgɔ ka waso ni danbe ye ko wɛrɛ tɛ o kumakan de don n ma deli k'a f'i ye n ko don min na ni dinga bɛ na a y'i jɔ ka jinɛ de bugo kolonda la da 100 bolo 100 turu 100 ɲɛ 100 b'a la kilo 100 b'a la
mais ale ko de ko k'a ka so ka ji d'a ma ko hali jina tɛ se ka na ne ka baara kɛ k'a d'a ma janko hadamaden min ye n bila a la o dɔrɔn de bɛ se ka ne yamaruya o fɔra mama dinga ye yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ a ka gɛsɛrɛkɛ b'a nɔfɛ a dimina ka tɛgɛ ci a tulo kɔrɔ jogo dɔw bɛ yen nɔ n'a bɔra depuis kɔfɛ e m'a ye caman bɛ yen nɔ ni marakaw donna ko la tuma dɔ la u b'a fɔ k'u nalonnen don parce que dusu olu bɛ miiri de ne mɔkɛ dalila ka nin kɛ o de bɛ f'u tulo kɔnɔ i tulo ma sama dalila ka nin kɛ i fa dalila ka nin mina o de b'u hakili la a bɔra depuis mama dinga de la o yɔrɔ la dinga y'a da jinɛkɛ de ɲɛ kan a y'a bɔlɔ a ɲɛ kan a dɔn y'a sɔrɔ jinɛkɛ y'a ɲɛjugu bɔ a la sabura ko de don a y'a kɛ yɔrɔ min na dinga kɛra nabara ye a kɛra fiɲɛtɔ ye a sen mulugura a tulo gɛrɛnna gɛsɛrɛkɛ b'a nɔfɛ ni ye hɔrɔnkɛ ye ka dulɔ min ka dɔrɔgu ta k'i ka ɲamakala to i bolo i ma kɛ fonasire ye n'o tɛ a t'a kun bɔ a don mama dinga de kama a ko hindinkɛ dinga kirjɔnkɛ dinga yemeninkɛ dinga kirjɔn pa bɛ dinga kankancun do mɛmɛncu ko ja ka pani fɛnba de ye dinga ye a don y'a sɔrɔ a ko ni mun de ye sɔrɔ ni saya ka usi ma balo ko jugu ye ni sera ka fɛn ni min kila o y'a sɔrɔ dagaba wolonwula de bɛ yan nɔ a sina k'a tɛgɛ sama dagaba wolonwula in nɔfɛ dagaba wolonwula in bɛɛ y'i gɛrɛ a la olu tun bɛ min olu tun bɛ sabura ko don fɛn bɛɛ ti fɔ i y'a faamuya b'a la Lamini n'an kɛra kunun na walayi daga in kan ka sɔrɔ i bolo parce que i ye wagɛ de ye awɔ i ye wagɛ de a tɛ ne bolo i ye wagɛ de yaragile o tuma na a dɔn dinga y'a tɛgɛ sama daga nɔfɛ a y'a josi a ɲɛ yɛlɛla o ko ni wagɛ den kɛra fiɲɛtɔ ye k'o tɛ ko jugu ye n'i kɛra dusukɔlɔntan ye o de ye balawu ye a y'a josi tulo la tulow ye mɛnni kɛ a y'a josi daw la daw y'a faamuya b'a la kuma kɛra cogo la k'a josi a senw na ka wuli ka jɔ a ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ale fana y'a ka dɔnkɔ kɛ a pɛrɛnna jina kunna yɔrɔ min na a jiginna dugu jukɔrɔ ɲɔgɔn ye 60 denmuso 3 b'a bolo olu de nana jɔ a kun na o denmuso 3 in ko k'an b'a fɛ i k'an b'a labɔ a ko fɔ n'a ye wageya kan fɔ dɛ jinɛ in denmuso 3 de b'a bolo denmuso 3 olu bɛɛ nana jinɛmusokɔrɔba de tun don jinɛmusokɔrɔba de tun don u ko fɔ n'i ye wageya kan fɔ dɛ a dɔn u y'a fɔ a ɲɛna u ko wageya kan a bɛ komi juru min n'u b'a siri fali sen 2 la dinga ko wageya kan kɔ kɔrɔna ye san 100 ani san 1 ye filanan nana o ko kɔ ka wageya kan o ko a bɛ komi dole fɛn finman de ye n'a tɔnina fini jɛman k'a ti bɔ a la ko n'i taara n'a ye ba la a bɛ jɛ olu yɛrɛ ko dinga ko an t'a dɔn dɛ jangina bori katama bori singandun gogoso k'a ɲa ninnu 3 de don dinga yɛrɛ de kuma a ko wageya kan ye min ye a ko fɛn fɛn n'a nɔgɔra diɲɛ kɔnɔ a ko ji de b'a kɔ a ko mɛ ni ji nɔgɔra foyi t'a kɔ o tuma na wageya kan ye o de lamɛnni mɔgɔ mana bɔ mɔgɔ ba la i jija i ka kɛ mɔgɔ ba ye sentiri tɛ maa 2 cɛsiri abada ne fa ye cɛsirikɛla ye i k'i cɛsiri dɛ n'i m'i cɛsiri e fa ka cɛsirikɛla in bɛ se ka cɛsiri cogo di a tɛ se k'a siri donc ni nin de banna bolo k'o bɛ banna bolo mɔgɔ tɛ se ka baara kɛ ni wali dusu ye i bɛ baara kɛ ni yɛrɛ dusukun de ye k'a dɔn ne bɔra jɔn na ne yɛrɛ ye jɔn ye jɔn de bɛ na bɔ ne la min sara e bɛ ka jɔrɔ n'olu ye karisaw denw de ye ne karisaw mɔden de ye ne ni ne ma jɔ nin jɔyɔrɔ la olu su bɛ malola haran o de tun bɛ fɔ i fa salen a tun tɛ fɔ ko baraji hakɛ min b'a bolo e t'o dɔn mais a y'i to cogo min na n'a y'a sɔrɔ n'o ye waleya ɲuman ye i ka da la k'a fɔ k'i fa bɛ sinɔgɔ n'o ye waleya jugu ye n'o ye dusukunlɔntan ye n'i b'o cogo la fana i fa tɛ se ka sinɔgɔ an b'a fɔ o ma k'a sɛmɛnen de don a tɛ se ka da o tuma na Lamini fɔlɔ mɔgɔw i bɛ ka min fɔ k'a fɔ ko minnu u ni bi mɔgɔw k'u ka fisa fɔ samantiya in tɛ dɔwɛrɛ ye o min bɛ fɔ olu ye u b'o de mɛn u kan ka min kɛ u b'o de dɔn u man ka min kɛ u b'o de dɔn n'anw t'olu si bɔ ɲɔgɔn na sa donc anw ta a bɛ kɛ baara y'an bolo dɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ i sila Golle i tun kɛra a diyara n ye i ye n ka ɲininkali jaabi donc kunun mɔgɔw ka fisa ni bi mɔgɔw ye wali dusu tɛ kɔtigɛ y'a fɔ ka kumakan na manden kuma bɛɛ tɛ fɔ la a y'o fana fɔ daga 7 ko a ko ko kuma bɛɛ tɛ fɔ o diyara n ye o ye cɛya kan de ye o ye yɛrɛdɔnya kan de ye o b'a yira k'a fɔ ko ji kunnala tɛ kumu n bɛ taa jugu ni ɲin b'u bɛɛ gɛn ka don dugu kɔnɔ jugu ni ɲin b'u bɛɛ gɛn ka bɔ ko den cɛnin man ka to ten
ko baw ka sabali u k'u denw labɛn baw ka sabali ni baw sabalila denw bɛ labɛn ni denw labɛnna o bɛ kɛ dusukolotigi ye n'u ye du kɛra dusukolotigi ye u bɛ jamana kumabɔ wa 10 bɛ taa 9 bɛ na 1 de bɛ ban nka den 10 taara a bɛɛ tora ye ko baw k'a lajɛ dɛ kuma de bɛ kuma ma ko n bɛ kuma an ka jateminɛ kɛ ɲɔgɔn bolo ala ka hɛrɛw caya ka barika don du kɔnɔ ka malidenw kɛ dusukolotigiw ye Gole tun bɛ ka janjo ɲɛfɔ tana bɛ janjo na wa tana bɛ maraka fɔli jawaralakaw ka fɔli tana b'a la wa Lamini tana ɲininkali min ye janjo bɛ fɔ bɛɛ ye bɛɛ b'i disi gosi i ma janjo baara kɛ janjo dun a tigilamɔgɔw ye ko de kɛ walasa dɔnkili ka k'u ta ye e min ma k'o kɛ ni e y'a dɔn mun b'i la Lamini ko caman bɛ yen nɔ n'i y'a ye a bɛ ka kɛ bi ko fɛn tɛ bɔ a la dɔ wɛrɛ tɛ o maa min b'a fɔ o t'a dɔn a b'a fɔ min ye o t'a dɔn a bɛ ka fɔ minnu ɲɛna o t'a dɔn ɲama b'o la ɲama t'o la ɲama t'o la o kunun i bɛ bɔ i ka du kɔnɔ ni kumakan dɔ de ye ka taa cɛw sɔrɔ cɛ kunbɛnyɔrɔ la n'aw bɛ bɔ yen fana ka taa wula kɔnɔ a bɛ bɔ ni kan dɔ de ye ka taa wula kɔnɔ Lamini n'i y'o kɛ n'i m'o kɛ min b'o la e b'o dɔn wa i y'a fɔ minnu ɲɛna olu yɛrɛ b'o dɔn i tɛ sagi o i tɛ sagi hali ni fɛn min sɔrɔ i ka kumakan in kɔni b'i sɔrɔ ko wɛrɛ ka nin sɔrɔ dɛ mais i yɛrɛ ka dalakan in b'i sɔrɔ donc Lamini olu ko ninnu ye bi kow de ye n'o tɛ hɔrɔn tɛ se ka ko min kɛ yɛrɛ hɔrɔn t'a fɔ sa Lamini i tɛ se fɛn fɛn la i t'a fɔ yɛrɛ i b'a fɔ cogo di namara kɔni kɛra cayara sisan de o n'o tɛ namara tun tɛ yen o non namara tun tɛ yen nɔ a faamuna ya mais bi de namara b'a la bon halisa ka hɔrɔnya to hadamadenw na minnu b'a fɔ a tigiw ye olu de man k'a fɔ maa kana kilo don bɔrɔ fa kɔni tɛ fili o min bɛ se min na o dɔnnen don koyi i tɛ se min na o fana dɔnnen don o min ta ye min ye min ta ye min ye o ka t'o bolo ne ma deli k'a f'i ɲɛna yan n ko foli bɛɛ n'a tigi don hali sisan n ma segin a kan wa foli bɛɛ n'a tigi de don fɛn dɔw bɛ yen nɔ o kan ka fɔ aw de ye o Lamini fɛn dɔw bɛ yen nɔ foli senna o kan ka fɔ Kuyatɛ de ye o dɔw bɛ yen o kan ka fɔ ne de ye nka Lamini ni ne ko e ka foli sen ka di ala cɛ a ye nin yɔrɔnin fɔ ne ma sa ne b'o fɔ mun na n'i b'i yɛrɛ dɔn i b'a fɔ mun na est ce que a n'a ka kan a man kan a n'a man kan o tuma na n y'a f'i ye boli kana fisaya bolitigi ma k'a di kamalenba ma sa n'i y'a d'a ma a bɛ kamalenbaya kan de fɔ a t'a sɔn kan dɔ koyi i b'a di bolitigi yɛrɛ de ma n'ale y'a sɔnni kan min a b'a lamina n'i donna ko la ka sɔrɔ i ka ko tɛ o kɔni n y'a f'i ye cogo min na ko saba in de don dɛ e min b'a fɔ e t'a dɔn e bɛ ka fɔ min ye o t'a dɔn aw sigilen bɛ minnu cɛ la n'i taara anw ka kɛnɛw ka bi Lamini i dabali bɛ ban ka sɔrɔ du si tɛ an ka farafinna yan kɛrɛnkɛrɛnyana Mali kɔnɔ ko du min taafan tɛ du min na o tɛ yen i filili taafan na o ye tiɲɛ mais taafan t'i la non o tɛ yan fɔlɔmɔgɔw bɛ danbe dilan wagati min na u ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que hakili ye Ala ta de u bɛ jamu dilan don min na hakili ye Ala ta de u ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ o parce que u y'a fɛn fɛn dilan bi nana ka na sɔrɔ yan a mɛnna mɔgɔ tɛ k'a kɔlɔsi a papier tɛ yen nɔ k'a fɔ gafe dɔ de bɛ bibliothèque la ko mɔgɔw mana taa k'u bɛ jamu ɲini a kɔnɔna na a bɛɛ bɛ kunkolo ani da ni tulo de la fo ka se bi ma n'i y'a ye olu y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ko Ala m'olu labila hakili la o ye gansan de wa olu m'o dilan gansan donc an ka n'u ka baara kɛ gansan y'u bolo an ka n'u ka baara kɛ gansan y'u bolo u ye min dilan a ka bon ni usines ye u ye min dilan o de ka bon ni usines ye Lamini e sila a dara depuis don juma waati juma a fɔra mɔgɔ joli ma ko sila o mɔgɔ hakɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛɛ lajɛlen hadamaden ka catégorie de bɛ dilan ko caman tun bɛ wari caman tun bɛ sɔrɔ o la o nka olu ma dilan o kama o olu y'a dilan de fugari ani mɔgɔ kisɛma bɛɛ ka dɔ sɔrɔ a kɔnɔ i ka baara kɛ n'a ye an b'olu de ta kɛ fu ye bi ye ni mɔgɔ min sera ka machine kelen dilan an b'o kɛ mɔgɔba ye
minnu sera ka jamu dilan k'a dɔ i la k'i kɛ yɛrɛwolo ye k'i kɛ danbɛtigi ye k'i kɛ jamanatigi ye k'i kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye i b'o bila kɔfɛ ko tɛ foyi ye n'an y'o minɛ fɛn bɛɛ bɛ ɲa n'an y'o bila fɛn bɛɛ tiɲɛna Gole i ni ce nba Gole an tun bɛ maraka fɔlen 4 kan awɔ i ye 1 fɔ awɔ Gole ne kan t'o ma n mako bɛ saba in de la awɔ Lamini n ye 2 fɔ n ye 2 fɔra a tɔ ye 2 de Jawaralakaw ta in u Jawaraw bɛɛ jɛlen bɛ min na jɛlen don min na n ko Dimba Bado Monjole a tɔ ye Monjole ni i y'a faamuya b'a la n ye Monjole fɔ ka Dimba fɔ voilà donc Tafage aw b'a labɛn yɔrɔ min na a b'a kɛlɛ aw b'a labɛn yɔrɔ min na ni cɛw bɛ taa kɛlɛ kɛ n k'a b'a labɛn dɛ awɔ Gundo Soni kɔnɔ Tafage bɛ fɔ o yɔrɔ de la o Gundo So kɔnɔ k'a fɔ aw bɛ ka bilasira n'a ye sisan nka n'a sera kungo kɔnɔ Bado bɛ wele parce que ale bɛ wele joli de kɔnɔ naaninan in bɛ wele joli de la a bɛ wele joli de la o n'a nana sa joli min kɛra yen nɔ k'a dɔn min ye cɛ ye min tɛ cɛ ye n'o ye ka juru in ye o bɛ sɔrɔ k'a fɔ n'o ye Monjole ye Lamini a 4 ye nin de dɛ nka 63 bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ Lamini ka juru n'i y'a fɔ Lamini denw ye hali ni fɛn t'u bolo u bɛ taa fɛn ɲini ka n'a d'i ma mais Lamini ka jurusɛn n'i y'a fɔ Kuyate a b'a dɔn i ye jeli de walima i ye ɲamakala de a b'i sɔn mais a b'a dɔn k'e t'ale dɔn parce que ale ta tɛ o ye non ale ta tɛ o ye a dɔw yɛrɛ bɛ a man ka fɔ i ka du kɔnɔ yɛrɛ mais Gole o bi mɔgɔw b'o dɔn wa caman b'a dɔn dɛ an ka Jawara kɔni caman b'a dɔn dɛ mais caman bɛ yen min t'a dɔn fana dɛ Lamini min t'a dɔn o de ka ca bi min t'a dɔn o de ka ca parce que bonda bɛɛ n'a ka jeli de don bonda dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu wolola sigiyɔrɔ la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la n'u tɛ ninnu danfaraw ni ɲɔgɔn dɔn olu kɔni b'a bɛɛ lajɛlen fɛngɛ o b'a la quoi n'o tɛ fɛn fɛn kɔni sigilen don sigiyɔrɔ kɔrɔ in na hali n'u t'a bɛɛ dɔn u bɛ caman dɔn o la faamuna awɔ nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fonifu 11 Kuyate ɲininkali t'i bolo ɲininkali dɔ bɛ ne bolo n'Ala sɔnna i bɛ hakɛ to nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fonifu 11 Gole Tunkara bi yan ayiwa an bɛ Segukaw fo kosɛbɛ yɛrɛ tilenna n balimakɛ kuma b'i bolo radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga baasi t'an na nba Lamini de kɛ awɔ Lamini don ne balimakɛ bɛ Gole bi yan a bɛ yan mɔgɔ min don a ye ladamu sɔrɔ kosɛbɛ bon i b'a dɔn k'a fɔ a bɛ bɔ mɔgɔma yɔrɔ de la a n'a kumana i b'a dɔn ko dɔnna de den don n'a kumana i b'a dɔn a bɔra du danbɛma de kɔnɔ ni cɛ in kumana i b'a dɔn k'a fɔ a ma lamɔ ten i tɛ bɛɛ la an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ de ko a bɛ ka kuma min fɔ n tulo b'a la danbe ko mais danbe ko a bɛ ka taa sira min fɛ gɛlɛya bɛ na dɔɔnin parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen u mɔn'u bɔ a bolo mais u t'u fa dɔn o tuma o danbe ko bɛ kɛ cogo di Lamini an k'an janto an yɛrɛ la an kun bɛ fɛn min kan n'an ma kɔlɔsi danbe in bɛ taa nɔgɔya fo ka taa tɔ kɛ fitinin wele ninnu ɲɔgɔnna bɛ ka dɔgɔya jamana kɔnɔ bon n'i y'a mɛn diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ŋana ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ ŋara dɔ de bon wele ninnu ye ŋaraw de olu de bɛ kɛ ka ŋanaw lafariya bon ni cɛw de bɛ ka nɔgɔya diɲɛ kɔnɔ bi n b'a fɛ ka min f'i ye n kɔni tun b'a fɛ ka wele yɛrɛ n'a ye k'a di émission daminɛ na ne ta dɔn bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ parce que ne bɛ kan minnu mɛn a da a bɛ ne furakɛ de wele ka kuma bɛ komi kutuba de ale ka kuma tɛ kuma ye ten k'a fɔ dɛ kutuba de don i tulo bɛ na Umaru Dunbiya don i bɛ n ka foli fa ye kosɛbɛ Umaru Fakoli Dunbiya Dunbiya ani ce ay kole kiki i Dunbiya marhaba weleli diyara an ye Dunbiya nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fonifu 11 Gole Tunkara tulo b'i la allo ani ce n b'a ni ce ale taara Gole ko yala ko i den tɔgɔ kan ka da bɛɛ la wa n balimamuso ka ɲininkali don Lamini n'an tɛ bila tɔgɔ ye fɛnba de tɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ
n'a fɔra kaban i b'a dɔn a tɔgɔ in bɛ bɔ yɔrɔ min na tɔgɔ bɛ dugu yira tɔgɔ bɛ sigiyɔrɔ yira tɔgɔ bɛ kabila yira tɔgɔ bɛ furuɲɔgɔnya yira n'o tora hakiliw la fo ka se diinɛ ma o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ nafa de b'a la tɔgɔ tɛ tɛɲɛ o Lamini ni den tɔgɔ welela n'a sɔrɔla dɔrɔn k'a tɔgɔ da fɛn dɔ la tɛ o fɛn tɛ o i bɛ mɔgɔ tɔgɔ da fɛn fɛn la o ka sɔrɔ o fɛn in kun b'a la tɔgɔ man ka kɛ ni kun t'a la a y'a fɔ cogo min na fɛn dɔw bɛ yen nɔ a tɔgɔ bɛ da mɛ a tɛ da yɔrɔ bɛɛ la dɛ a tɛ da yɔrɔ bɛɛ la bari n dalila ka dɔw ye dɔw bɛ yen nɔ an y'a kalan an ka kalanw kɔnɔna na a yɛlɛkan so min n'ale tun b'a sanfɛ u ka kabila mɔgɔ dɔw mana ka so in tɔgɔ da i tɛ kilike k'a la i tɛ yɛlɛ a sanfɛ a bɛ sa adamaden tɔgɔw fana bɛ ten i b'a sɔrɔ tɔgɔ bɛ tɔgɔ la n'a y'a da a ka yɔrɔ la o ma ɲi aw ma o a y'a kelen kɛ a y'a fila kɛ a y'a saba kɛ a laban na a b'a fɔ cogoya wɛrɛ de la dɛ tɔgɔ fana mɔgɔ de kana ɲina a m'a fɔ mɔgɔ kana wali mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ da dɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ da nka i kana ɲina i yɛrɛ bɔkolo tɔgɔ ye fɛn minnu ye ka olu bɛɛ lajɛlen bila kɔfɛ n'i y'o bila kɔfɛ n'o tɛ maa b'i teri tɔgɔ da i b'i karamɔgɔ tɔgɔ da i b'i sigiɲɔgɔn tɔgɔ da nka n'a ta o ta a ka sɔrɔ i kana i yɛrɛ kɔ k'a fɔ ko e ka tɔgɔ ka fisa i fa ma ou bien tɔgɔ ka fisa i ka kabila ma ou bien tɔgɔ ka fisa e yɛrɛ maa minnu ye ka diɲɛnabɔ sababu ye. I b'a kɛ to Dukure. Oui, Lamina Nula. N b'a ni ce. Ne bɛ fɛ ka wuli ɲininka. Awɔ. Komi an bɛɛ bɔra an fa Adama ni an ba Hawa la. An jɛnsɛnna. Jamu nana cogo di? Tana fɛnɛ nana cogo di? Juma nana? Tana? I tana wala i tana ye fɛn dɔ i tana ye mɔgɔ dɔ i tana ye bagan dɔ ye. Awɔ. Bon tana nana cogo di? K'a fɔra ko karisa tana ye nin ye. Bon aw bɛɛ bɔra mɔgɔ kelen na aw nana fara jamu nana cogo di? Awɔ. Voilà n bɛ fɛ k'o faranfasiya dɔn quoi. Awɔ. Merci. Golle kuma b'i bolo. Merci. A ye min f'i ye. A kan ka min dɔn a Dukuru kɔni bɔra silaw la. Bon comme a m'o ɲininkali kɛ. Aya o kɔni o bɔra anw na. Ale m'o ɲininkali kɛ. N y'o jaabi ka ban. Nka a y'a fɔ cogo min na a ko jamu nana cogo di. Jamu yɛrɛ ne t'a hakili la an dalila ka fɔ. An y'o fɔ yan. An dalila ka kuma jamu kan. An ko jamu minnu tun bɛ yen nɔ n'a fɔra ko k'a fɔ wagew jamu ye joli ye kusaw ye joli ye juma ni juma de dɔn kare ye juma ni juma ye joli de dɔn kakolo ye juma ni juma ye joli de dɔn an dalila ka kuma nin bɛɛ lajɛlen kan n'a y'a sɔrɔ an bɛ sigi k'o détail kɛ o tɛna se ka fɔ nin cogo la tan o tɛ se ka fɔ tan o ye kelen ye a ye tana fɔ hali sisan tana b'ale yɛrɛ la yan ne dalila ka f'i ye o Lamini wagati min na Bamakɔ bɛ na ka sigi yan nɔ fɛn tun tɛ yan o est ce que fɛn tun bɛ yan mɔgɔ bɛ jɔ fɛn min na a tun bɛ yan Lamini ka n'i bolo ni ji kɛ kuran na o tun bɛ yan wa o ma k'o tana ye wa n'i y'aw kɔrɔbɔ don min na ni min bɔra a la i ma ko sɔrɔ wa Lamini n'a fɔra k'a fɔ ko furakisɛ mana bi dugu ma k'i kana ta a binna e y'a ta n'i ye ko sɔrɔ o la e fana tana t'o ye wa donc bɛɛ ka c'est à dire que i ka yɔrɔ dɔnni o de b'i nafa a dɔnbaliya o de b'i tɔɔrɔ fɛn min b'i fɛ i y'a ye i y'a dɔn wagati min na dɛ a fɔra k'i k'a kɛ cogo min na e k'a kɛ ten banni n'i y'a kɛ ten o wagati kɔni a ka ca Ala fɛ fɛn dɔ bɛ yen nɔ o t'i sɔrɔ bon donc tanaw fana a bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ janna komi a bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ surunna fana parce que yɔrɔw mana janya cogo o cogo u ka jan ni ɲɔgɔn ye fana o bon donc tuma dɔw la ko dɔ tun bɛ kɛ i b'a sɔrɔ o bɛ bɔ yen mais fɛn wɛrɛ bɛ bila a nɔ la nka a mana kɛ fɛn fɛn ne y'a sɔrɔ min man ɲi o man ɲi dɛ n'i y'a sɔrɔ min ka ɲi fana o fana ka ɲi o i y'a faamuya b'a la n'a tɛ don danbe la n'a tɛ don jogo n'a tɛ na ni jogo kɔlɔn ye f'a bɛ ɲumanya de kɛ o fana ka ɲi o parce que an filɛ nin ye ka kuma min ye arajo ye sisan fɔlɔ la o tun tɛ kɛ o ɲamakalaw dɔw tɛmɛna yan n'a fɔra ko ka arajo sigi ko k'u kan ta u tɛ sɔn o ma olu fana tana tun y'o ye o k'a fɔ k'e b'u kan ta a dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ i b'a fɔ k'i b'a ta a tɛ ta o a dɔw bɛ fana hali ni y'a ta a tɛ bɛn u ma o n'a bɛɛ lajɛlen mais n'o ma bɛn u ma o y'olu tana ye o
o bɛ se ka kɛ mais ne ka kabila ne ka kabila ye dɔgɔna ko dɔ kɛ u ye gindola ko dɔ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ladamu ni o de ye o Gole i filɛ nin ye e ye kusa ye Lamini ye wagɛ ye kana kojugu k'a den na dɛ i n'a kana kojugu kɛ ɲɔgɔn na dɛ n'i y'a k'a la fana don min na i ka da la ka fa ɲɔgɔn bɛ bɔ i la dɛ o y'anw tana ye o bon ne bolo olu y'o ye jaabi bakuruba la quoi n'o tɛ komisɛnniw ninnu bɛ yen nɔ an bɛ se ka don olu kɔnɔ nka hakili la o temps t'an bolo donc vraiment an b'a yɛrɛ fo kosɛbɛ nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 Gole Tunkara tulobila k'an bɛ mɔptikaw fo yɛrɛ tilenna allo oui balimakɛ kuma b'i bolo ne ko b'a fɛ ka Gole ɲininka de Kamara yɛrɛ fɔra ye mun ye quoi parce que an sigilen don Sɛlɛfugu bon ne t'a dɔn an yɛrɛ cogo min na quoi bon ne ye Kamara ye quoi mais mun kɔni dɔn kɔni ko an bɛmakɛ dɔ bɛ an mɔkɛ fa ko o sigira Sɛlɛfugu quoi o sigira Sɛlɛfugu Sɛlɛfugu Gole Sɛlɛfugu bɛ min Sɛlɛfugu bɛ Manden fɛ kɛ ayiwa ko yen Kamaraw ye yen sɔrɔ cogo di Kamara yɛrɛ kɔrɔ ye Lamini ni jati mina a ye min fɔ ka fɔ ko dugu u sigilen don Sɛlɛfugu i n'a fɔ Kamaraw bɛ yɔrɔ wɛrɛ fana la hali kɔsa in na ne yɛrɛ ni n jatigiw n'o ye Kagolow ye bari n y'a fɔ cogo min na n'a y'a sɔrɔ an ka suru ni mɔgɔ ka suru k'an ye sin kelen min o fana bɛ sɔrɔ Kamaraw de la o bari n'i y'a jati mina a bɛ fɔ ko kusata kɛmɛ ni danbe kelen Kagolota danbe 101 an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn ma Molo araba laban don de donc farali kɛra tuma min na ni Wagadu cilen an nana Molo ka ci an ka sɔrɔ k'aw jɛnse olu kana sigi y'a faamuya b'a la Manden jamana kan o tɛ ni sisan o tɛ bi ko ye o donc olu de sigira yen nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama fana donc o Kagolo ninnu donc n'a y'an jɛ an bɛ se ka fɔ olu bɔra Magan 3 de la a fɔra ko Magan 3 bɛ yen nɔ n'o ye Kagolo kɔrɔba ninnu ye Magan Kamara Magan Magasa Magan Pɔ fana mais n'a fɔra ko k'o fana détaillé di o bɛ wagati jan ta de Lamini o fana bɛ wagati jan ta a ka da la k'a fɔ ko Kagolo min bɛ maninkakan fɔ min bɛ marakakan fɔ min bɛ surakakan fɔ min bɛ fulakan fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko Kagolo de donc Kamara ye Kagolo de y'a Fofana ye Kagolo de Kamisogo ye Kagolo de Magasa ye Kagolo de jamu 12 ɲɔgɔnna bɛ se ka sɔrɔ a la n'an bɛ se k'a fɔ nka nin cogo la n'an ko an b'o yɛrɛ walawala fana walima u naɲa ani k'a bila bi la Lamini o bɛ waati jan ta dɛ a bɛ faamu awɔ k'an b'a fɔ n'Ala sɔnna nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 yɛrɛ tilenna allo ayiwa Gole an bɛ taa halisa an n'an balimaw an bɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ tilenna radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga walasa an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲa oui an tulo b'i la an tile n b'a ni ce Samba Touré don Touré ayi Touré ko lafiya bugu la komi Gole fo ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo ko nka n bɛ fɛ ka Gole ɲininka fɛn dɔ la n'o ye Konare awɔ Konare ye siya jumɛn ye awɔ olu bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn awɔ o siya fana ka dɔgɔ Mali la mun y'a dɔgɔya bari anw yɛrɛ ka jamanatigi dɔ ye Konare mais ne b'a fɛ ka ko dɔn dɔɔnin quoi o bɛ hakilila lafiya awɔ an bɛ Lamini fo n'Ala sɔnna yɛrɛ la ka suko ni dugusajɛ jɛ a bɛ émission kɛ a bɛɛ ye fura de yan quoi Guinée kɛ fana ko yala Wagadu wala a bɛ yɔrɔ jumɛn de o y'ale ka ɲininkali ye ayiwa Wagadu bɛ yɔrɔ min na wa ayiwa baasi tɛ Naamu Kuyate Naamu ko Wagadu bɛ min a bonya diyara n ye a bɛnna n ma nka ko kuma ka ɲi a dɔnbaga de fana da kuma ka ɲi kumatigi bolo parce que an bɛ marakala de donc a ka di n ye ka o question na segin Gole ma bonya bɛ Manden bonyamasegi bɛ yen n b'a yɔrɔ dɔn mais a ka ɲi
minda o ye golle tun kɛra ye golle bonya b'i bolo sɛgɛ Naamu. Kuyate maninka ɲa yɛlɛla dɛ naamu i yɛrɛ ɲumana mobile bɛ so a bɛ ten dinɛ den di mobile ye so mobile ye so a bɛ ten Lamini naamu a ye ɲininkali 2 min kɛ naamu a ko Konare Mhm. Konare ye Konate de ye a bɛɛ ye kelen ye Konare ni Konate naamu a bɛɛ ye kelen ye masarenw de dɔn masaren tulobilenw de ye Konare ye barikala Konare bonda man ca u ka kabila u mɔgɔ man ca kosɛbɛ jamu in man ca kosɛbɛ naamu mais masaren bonda min don bɛɛ b'a dɔn ko kɛlɛcɛ farinw de tun don kosɛbɛ a bɛ fɔ masaren bonda min na ko jɛnw ni tama nɛrɛ ni kɔrɔ ni babala kalan masarenw de don naamu man ca an t'a tɔ fɔ ten barikala donc ka da la ka fɔ ani to bɛɛ de ye kelen ye Kosɛbɛ. i n'a fɔ Konate i n'a fɔ Keita i n'a fɔ Dugune i n'a fɔ Dante olu n'a ɲɔgɔnna ka taga Skei. bɛɛ lajɛlen ye fɛn kelen de naamu o mana tɛmɛ ka bɔ yan ko Wagadu Wagadu naamu b'a ta a bɛ sɔrɔ bi Naran cercle la nka a t'o dɔrɔn ta o a bɛ fɔ Muritani fan dɔ la n'i y'a lajɛ a bɛ ka taa fo Bafulabe cercle fana fan dɔ la a dugu dɔw bɛ fɔ o la parce que Darega bɛ yen de Darega bɛ yen de Sengete bɛ Burkina fɛngɛ Muritani de donc Wagadu dugu yɛrɛ o bɛ Naran cercle de la tabarikala donc a tɔnbɔn bɛ yen nɔ mais Wagadu dugu tun ka bɔ a duguw fana tun ka ca i y'a faamuya b'a la ka taa kuncɛ fo Jara ninnu na olu bɛɛ tun y'a duguw ye dugu tɛ yen nɔ an yɛrɛ ka jati la halisa dugu n'u y'u fara ɲɔgɔn kan a bonya ka bon kosɛbɛ a ka bon kosɛbɛ i y'a ye donc k'a yira la k'a fɔ a tɛ jamana wɛrɛ la dɛ mais a bɛ yan yɛrɛ de a bɛ ten nka n'a yera yɔrɔ wɛrɛ la fana a kɛbagaw de y'a sigi ye wa a ka kan ye fana tabarikala hakili la a ye faamuyali sɔrɔ o ni diyara n ye i tun kɛra an bɛ duman dɔ lamɛn an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni don kibaru ye han Asetu ka tun kan
ampale gidando gonu kesu ampale sumbundo haji kesu ampale mare musonimbo ni ya Asetu Kanute ye ni y'anw furumuso ɲuman ye k'an ka foli b'a ye ala ka dɔnkili da ala ka kan di halisa ya rabi nka dɔnkiliw de tɛ ka da tuguni wallahi mun de kɛra Kuyate nfa golema bɛɛ lajɛlen f'u ye sisan wa dɔnkiliw tɛ ka da tuguni i ye ɲininkali kɛ ko fɔlɔ kow ani sisan kow fɔlɔ mɔgɔw fisamanteya yɔrɔ a m'o de faranfasi ye sisan o yɔrɔ yɛrɛ tɛ dɛ an kana kɔrɔ yɛrɛ ɲini a la dɔnkilidalaw tɛ ka dɔnkili da tuguni u tɛ kasɛti bɔ u tɛ CD bɔ u tɛ bɛɛ ma kunden de to bɛɛ kelen bɛ Lamini u tɛ k'a ɲɛɲini fana koyi ko n mago b'o de la k'a fɔ ko hali fɔlɔ an tun b'u la gosili min kɛ k'u bɛ ka manamana dɔnkiliw da o manamana dɔnkiliw yɛrɛ fana tɛ ka sɔrɔ tuguni o yɛrɛ de tɛ ka sɔrɔ parce que u tɛ k'a ɲɛɲini sisan modèle yɛrɛ don ka wuli ka manamana dɔnkili da mɔgɔ si t'u la gosi tuguni mɔgɔ si an tɛ ka o fana sɔrɔ tuguni tabarikala e mun b'a kɔnɔ dɔɔni mun de bɛ ka na n'o ye dɔnkilidalaw tɛ ka dɔnkili da tuguni dɛ Gole Lamini a bɛɛ dulɔnnen tɛ foyi la saliya de bɛ ka adamadenw minɛ k'u sirannen don k'u bɛ pirate kojugu ayi pirate ko n'i y'a mɛn i bɛ pirate i bɛ min fɔ n ko i bɛ ko kɔ fɔ diɲɛ kɔnɔ k'i y'a mɛn dɔ de la kosɛbɛ pirateli tiɲɛ don a man ɲi bɛɛ b'a dɔn a man ɲi parce que pirateli tɛ dɔwɛrɛ mɛ u bɛ ka min pirate olu fana bɛ ka pirateli kɛ caman b'o kɛ o parce que i kan ka fɛn min kala i somɔgɔw la k'a dɔn a ɲuman yɔrɔ k'a dɔn a tiɲɛni yɔrɔ e ni tan tɛ yɛrɛ bolo k'o kɛ mɛ foyi bɛ taa fɔ fɔcogo wɛrɛ de la ka sɔrɔ a fɔcogo tɛ o fana tɛ pirati dɔ ye e fana y'o pirate o nka n'i y'i ta kala k'a dɔn a ɲɛ ɲuman kan ni min y'o pirate o tigi a b'o ni ala cɛ mɛ e t'i ka kalan to yen ko parce que i b'i pirate ne m'a fɔ e dun fana hakili b'a la n'i tɛ don min na i den de bɛna dɔnkili da e yɛrɛ jɔra ka ban i den m'a sɔrɔ k'e bɛ se fɛn na hali tun bɛ se min na ala ni y'i mako i ɲinɛ n'o kɔ sinon e den bɛna mun fɔ ale bɛna géréwaw de lajɛ a bɛna ivoirien de lajɛ Gole a b'u ta ɲɔgɔnna de kɛ a y'u deli u ka dɔnkili da hali n'u bɛ manamanakan nin da Lamini u k'o kɔni kɛ a fana k'u bila la o kunu i b'a ye mɔgɔ caman tun bɛ jɔ ni mariage kɛyɔrɔ tɛ t'olu ye dɔnkilidala awɔ Lamini artiste y'u jɔ ni rappeur tɛ i tɛ artiste ye dɔnkilidala tuguni wasolonkaw y'u jɔ wasolon tun wulila wasolon tun yakubayara u tun ye sira minɛ ka kɛnɛ minɛ wasolon jɔra i tɛ fila ye dɔnkilidala tuguni i tɛ maraka ye dɔnkilidala jɔyɔrɔmɛ t'a da dɔgɔnɔ yɛrɛ tɛ dɔnkili da tuguni munna Lamini fɔlɔ la dɔnkilida fana n'i y'a jateminɛ aw fana tun b'u bila la koyi parce que maa bɛ yen nɔ ni jatigi bɛ yen nɔ a kana miliyɔn d'i ma n'a bɛ ɲɛ i ma o ɲumanya in kama e b'i sigi k'i miiri dɔn dɔ la karisa kɔni a ye nin kɛ ne a ye nin kɛ ne a ye nin kɛ ne yala ne fana kan ka mun de kɛ ne kan ka mun de kɛ donc o la Lamini e bɛ wuli de ale bɛ wuli de sisan hali n'a sɔrɔ a tɛ se min na a b'i gɛrɛ dɔ la karisa kɔni ɲana ne ma dɛ ni dun ɲana ɲamakala ma ale ta tɛ dɔwɛrɛ ye nka a dabara kɔni y'a ta ye dɛ a bɛ na a bɛ fɛn dɔ kɛ i tɔgɔ la dɔw yɛrɛ bɛ dɔnkili ko ka di olu ye mɛ n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko ka clip kelen kɛ o clip kelen yɛrɛ wari ye e yɛrɛ b'i sigi ka miiri a bɛ sɔrɔ min sɔn kelen n'i y'a jateminɛ fɔlɔ la mɔgɔ tun bɛ wuli i bɛ t'i ka so kɔnɔ bɛɛ tun tɛ se ka taa radio national sɔrɔ mɛ i tun bɛ se ka wuli ka taa i bɛ pili san n'i ye pili san jatigi bɛ pili sɔngɔ de d'i ma n'a y'o san ka d'i ma i bɛ taa kasɛti dɔ san i b'a kɛ radio la i b'a kɛ bi o tɛ kɛ o Lamini donc pour que ka dɔnkili dilan ka ɲa
i kan k'a dɔn k'a fɔ a dɔw bɛ yen nɔ wari musaka min bɛ don a la o se t'olu ye tuguni koyi o se t'u ye k'a kɛ o de bɛ k'u bila u bɛ taa yɔrɔ dɔw la yɛrɛ u man ka taa yɔrɔ minnu na i bɛ dɔnkilidala ɲɛnamaw ye olu de bɛ taa yɔrɔ la yɔrɔ min ni mɔgɔw bɛ ɲugu a yɔrɔ la mais minnu tɛ se fɛn na i b'a sɔrɔ olu ka yecogo yɛrɛ kama fɛn ba bɛ di olu ma donc e mago b'a la ko min ka dɔnkiliba in fɔ ale yɛrɛ cogoya t'ale bolo koyi cogoya t'a bolo hali a kan ka taa don studio la ni fɛn min ye ale t'o sɔrɔ aw dun b'a dɔn k'a dɔnniya b'a la fana n'a y'a dɔn k'a dɔnniya b'a la walasa ale kana sanni o dɔnniya ye a kana a yɛrɛ cogoya lajɛ kɛ mais a ye fɛn dɔ kɛ pour que dɔnkili in kana tunu ni mɔgɔ dɔ y'a ta munna t'a da a b'a da mais ale bɛ a ka nasɔngɔ in sɔrɔ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ o ye bari kɔnɔnaw ye o ye fɛn wɛrɛw de a bɛ taa yen de o ale bɛ taa ale tɛ se ka kasɛti bɔ tuguni o ale tɛ se n'a ye dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn a bɛ taa n'o ye denbaya la a banna bon fɔlɔ tun tɛ dɔnkilidala bila i yɛrɛ ma u t'a bila i yɛrɛ ma tant que dɔnni b'a la mɔgɔw bɛ sɔrɔ minnu ye jatigi ɲumanw ye dɔnkili o dɔnkili bɛ yen nɔ k'a dɔnnilen don mɔgɔ dɔ de la n'a y'a sɔrɔ sisan silaw ka dɔnkili bɛ yen nɔ sisan u bɛ k'a fɔ e b'a dɔn a fɔ bagan dɔ bɛ yen nɔ mais se foyi t'a ye n'a bɛ se ka a yɛrɛ produit ou bien n'a bɛ se ka dɔnkili in don studio kɔnɔna na Lamini e b'a kɛ o i b'a kɛ ni m'a kɛ i b'a mɔgɔ ɲini mɔgɔ min fana b'a tɔ a ka silaw ka dɔnkili da pour que a kana tunu mais bi o tɛ ka kɛ o tɛ ka kɛ hali i yɛrɛ ka du kɔnɔ i b'a sɔrɔ e ye kɛlɛmasaden ye fɛn dɔw bɛ yen nɔ a ka dɔnkili kɔɲɔ o kɔɲɔ n'a bɛ k'a ka so o dɔnkili in de bɛ fɔ mais e b'i sigi ka jate minɛ e pourtant nin dɔnkili min filɛ nin ye Asetu de bɛ se nin na nka n'an ye Asetu wele sisan n'a fɔra k'a fɔ ko bon an bɛ 50,000 di minɛnsɔngɔ la n'a fɔra bon o ka ca ma donc sisan an k'a lajɛ u bɛ se ka taga filen fɔla ni fɛn dɔw nati donc olu fana bɛ a goloba ten ka fɛn dɔ fɔ a bɛ tɛmɛ n'a sen fila ye mais aw ka du dɔnkili don o don a bɛ tunu ka taa a bɛ tunu de parce que aw ka denmisɛnninw t'a dɔn k'aw ka dɔnkili don tuguni o mais sini ni ne ye fɛn sɔrɔ hali n'a man ka fɔ ne ye Lamini o laban de dɔ bɛ to o pasa da ne la k'a sɔrɔ i mɔkɛ pasa de dɔn mais wari b'i bolo don min na i ma kɛ fɔnansire ye donc a tɔɔrɔ la dɔrɔn u y'a kɛ donc mɔgɔ b'a fɔ ko gole fasa de dɔn mais k'a sɔrɔ gole fasa tɛ aw de t'a dɔn mais comme jelimuso ka prix ka ca donc aw banna o la sisan a bɛ faamu awɔ yɛrɛ tilenna allo o tigi taara nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 gole a farti su ye ko ka dɔnkili da o k'a da hali o tun bɛ ka dɔnkili minnu kla o k'a bɛɛ kɛ i b'i ka radio faga an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲa oui kuma b'i bolo radio faga i b'i radio faga ma fɛ bolikan kuma ma dɔɔni ni boli nɔgɔyara bi kojugu donc ni dabali fana nɔgɔyara n'i y'a ye hɔrɔnw bɛ se ka jeliw ye u ye kilasi de kɛ hɔrɔnw na hali yɛrɛ dɔ jɔlen ni fɛn t'i bolo n'i y'a wuli a tɛ na parce que fɛn ko de bɛɛ fɛn dabugu in bɔra la fɛn ko de bɛɛ la ɲɛfɛ n'i ye mɔgɔ dɔn hali ni fɛn t'a bolo ne yɛrɛ ka jeli ne bɛ sɔrɔ yan ka ban i bɛ se ka wele ni fɛn tɛ jeli hali n'a sɔrɔ jeli kunkolo bɛ sakabakolo de la o yɔrɔ nin ye jatigi a t'a baro de ni se mun b'a ye a b'o d'a ma n'a ye 200 d'a ma a b'o minɛ k'a barikada n'o ye mais ne ko k'e tɛ fɔli kɛra e tɛ 200 minɛ mɔgɔ bolo 100 dun tɛ ne bolo n bɛ n don i la dɛ o de ye gɛlɛya yɔrɔ ye n ta tɛ se ka ban o an taara nɛ ɲɔgɔn ye olu de y'an ka safinɛ ye u b'an ko k'an jɛ mais u bɛ ka hɔrɔn siraw yɛrɛ ye dɛ ni fɛn tɛ mɔgɔ bolo dɔ le fɛntigi de dɔ le fantan dɔ le fantan de fana dɔ le fɛntigi e ye kilasi bɔ ne labɛn ne ye fɛn sɔrɔ ne bɛ se ka wele bilen yan n t'i wele dɛ n fana bɛ kilasi ma dɔ de ɲini k'o gɛrɛ n na n tɛ ye mɔgɔ mɔgɔ ye a gurulen kɛ ɲɔgɔn fɛ e tɛ se ka e kun bɛ fɛn sɔrɔ cogo to i kun tɛ se ka kɔrɔbata ma i n'a fɔ a bɛ kɔrɔlen fɔ ka don kilo la o i ye kulisi kolon don a b'o fiɲɛ i yɛrɛ dɔn i kunba bɛ suli i bɛ tila ka wele ka taa kɛrɛfɛ ka yafa deli a fɛ hadamaden kolotigi ka nɔgɔn fɛn bɛɛ lajɛlen an b'i fo a ma gasi kɛ maa bɛ kuma n'i ka hakilina de a ye min fɔ nin ye kabila si tɛ yen nɔ ni ala y'a kɛ jɛnɛja b'u ka so don min na n'u bɛ taa star ta ka na n'a ye i sigiɲɔgɔn ɲamakala min bɛ yen nɔ n'i tɛ 200 d'a ma ale de bɛna dantigɛ ale de bɛ n'o kɛ nka don min na ni sumu bɛ yen nɔ i bɛ taa min nɔfɛ a y'a fɔ cogo min na u bɛ taa kilasi de nɔfɛ ɲamakala o ɲamakala ni maa bɛ ɲama ɲamakalaya yɛrɛ tɛ Lamini e mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a sɔrɔ don o don e Lamini bɛ bɔ i ka so i natɔla minnu b'i fo tonton Lamini i ni ce olu mana dɔgɔya i ɲɛ
kɔrɔ cogo o cogo i tɛ se ka miliyari tigi ye k'i ɲɛ da o ma don o don min b'i fɔ i ɲɛ b'o de la i ni ɲamakala min bɔra so kabini ka fantanya wagati la i n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ fo kana se wagati min na fantanya bɔr'i la i ye se sɔrɔ i y'o tigi mina o mɔgɔ man ca tuguni o mɔgɔ de man ca tuguni mais olu bɛ bolifɛn min na bolifɛn tɛ o an dara ɲɔgɔn na de anw de bɛ ɲɔgɔn dafa ɲamakala mana kɛ ni mobili b'a bolo parce que dɔw bɛ ɲamakala lajɛ de karisa mobili b'a bolo bi karisa nin b'a bolo nin b'a bolo kan'o lajɛ min b'e bolo o de ka bon o d'ale ma bani mais k'a fɔ ko k'a fɔ ko ɲamakala fana ma k'a kana ni folifɛn 3 ye a nana ni folifɛn 3 ye denbayatigiw de don i k'a ma k'a kana ni ampulu ye a nana ni ampulu ye ale ta tɛ ampulu ye i t'o sara wa ni ko tigi y'a yɛrɛ fusaya ma k'i ka minɛn sɔngɔ dɔrɔn de i ma se k'o fana di a bɛ taa mun na ale kɔni bɛ s'a yɛrɛ t'a la mais folikɛla minnu bɛ taa olu tɛ ale somɔgɔw ye e ka laadala ɲamakala y'ale de mais a ka folikɛlaw a ka lamɛnnikɛlaw olu tɛ e ta ye o donc n b'a fɛ u k'a faamuya o sira fɛ n'o tɛ yen nɔ ngonibara kelen tigi wele ka na a fɔ ko dɔ kana n'a ka ngonibara dɔrɔn mais ni min nana ni ngonibara fana kelen ye n'u ma batiri ye u ma fɛnw ye u b'a fɔ k'o ye gawaya de kosɛbɛ k'a sɔrɔ o ngonibara kelen bɛ se k'an ka foli ɲɛ o siga t'o la ni min ye jɛnbɛ ye minnu ka laada ye a f'a ye ko jelimuso na ni jɛnbɛ ti fɔla kelen ɲɛ a bɛ na n'a ye o mais n'e ko k'a kana n'a ka instrument bɛɛ de olu dun ta wari n'i taara lamini ninnu fɛ i bɛ wari de sara o ni o m'aw sara sisan ni lamini fana ko jelimuso n'i m'a sara n b'i wele polisi la a sera o la wa donc ne bolo u ka da la jeli kana a yɛrɛ fusaya jatigi ma ni jatigi fana kana na nafolo fusaya a ka ɲamakala ma n'an taara ten o cogo la halisa jeliw tɛ fɛn min dɔn jeli bɛ taa dɔ ka so i b'i yɛrɛ ka du gundo dɔ ka tɛmɛ a kan o kosɛbɛ oui yɛrɛ tilenna allo oui allo oui ça va bien merci fanga bɛ banna jana n k'aw sɔrɔ ne bɛ bɔ kayi de ayiwa awɔ yɛrɛ tilenna wa kayikaw dun somɔgɔ n ko ne ye Fofana de ye ne bɛ fɛ ka Gole ɲininka de n'a y'a sɔrɔ ni Fofana sisan dɔnkili kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen min bɛ da Fofana muso la ou bien Fofana cɛ la ni o dɔnkili bɛ yen ne bɛ fɛ Gole k'o de fɔ ne ɲɛna ne bɛ bɔ kayi de diɲɛ den fɔlɔ wa Kakɔrɔ ne ye Kakɔrɔ de ye Fofana kandidat a ma ta fɔ o de ma ko Kakɔrɔ premier wa awɔ voilà i y'a faamu merci aw bɛ na tuma min na dɔnkili tun tɛ yen fɛn ma d'aw la o tɛ tiɲɛ i bɛ to lamɛnni la awɔ Fakoli i ni ce Dunbiya oui ça va bien merci kuma b'i bolo joona wagati koronna an bɛna datugu voilà ko ka ko ne fɔ merci Dunbiya i taara kɔnɔ hakili ka taa mɔrita n'i bɛ n'i dan tɛgɛ ni Ala sɔnna o bɛ kɛ i Dunbiya awa ayiwa basi tɛ k'an ka foli ba ye ale ta ye foli ye k'an ka foli ba ye Ala sɔnna ma Fakoli i tɛ min kalama u ye jɔ n'o kɛ n tɛna se to ka basi dun tuguni ayiwa to kɔnɔ b'i fɔ dɛ n y'a to kɔnɔ ayiwa Fofana muso ko Fofana muso y'a min fɔ a ye tiɲɛ de fɔ Fofanaw tɛ u ni Kakɔlɔw de dɔn e yɛrɛ ye kuma jaabi ni Kakɔlɔw n'u tɔgɔla ɲamakala de dɔn an yɛrɛ minnu filɛ nin ye an ye Kakɔlɔ ɲamakalaw ye jeliw ye nka ni Kakɔlɔw bɛɛ lajɛlen fana ka ɲamakala o ye kusantagew ye donc kusantagew bɛ dɔnkili min da i t'a mɛn radio la i t'a mɛn télé la a bɛ dilan olu yɛrɛ kusa ni Kakɔlɔ dɔrɔn de kama n'i y'a mɛn i t'a mɛn yɔrɔ si la n'olu tɛ wa jeli tɛ se k'a dan numu tɛ se k'a dan siya si tɛ se k'a dan ni kusantage yɛrɛ tɛ n'a ko Kakɔlɔ dɔnkili a bɛ yen u bɛ se ka su mun bɛɛ k'a la mais n'u bɔra Kakɔlɔ ka so u tɛ taa fɔ mɔgɔ si ye tuguni a tɛ mɛn télé la non a tɛ mɛn télé la a tɛ enregistré foyi n'i tilala kalan na dɔrɔn u bɛ fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ ka taa Kakɔlɔ cɛkɔrɔba dɔ fɛ ou bien kusa cɛkɔrɔba dɔ fɛ a dɔw bɛ yen n'a dɔnkili ninnu dar'i la n'u bɔra yen nɔ parce que ni min tilala kalan na n'u bɛ fɛ ka taa manto n'a dɔw dar'i la lamini u bɛ bɔ yen nɔ a tɛ mɛn o Kakɔlɔ cɛkɔrɔba walima kusa cɛkɔrɔba i b'a sɔrɔ a si tɔ man ca Gole an b'i fo awɔ Kuyata an b'i fo an b'an balimaw bɛɛ lajɛlen fo ni kuma bɔra n'a digira min na o tigi ka hakɛ ka yafa Gole a kan bɛ dɔgɔkun donc mais an bɛ Sise fo kosɛbɛ Marakaw ka président a sigira o don na donc an b'a fɔ ani Marakaw bɛɛ lajɛlen n'Ala sɔnna voilà Gole Sisila a diyara n ye i ni ce Tonton Lamini a bɛra ko ɲuman kɛ Tonton Lamini Tonton Lamini a yɛrɛ ko ɲuman kɛ Tonton Lamini Lamini